سورة الشعراء Nin ye dɔnkilidalaw ka kofɔli sɔrɔ n ye, sabu sɔrɔ in laban na a bɛ kuma dɔnkilidalaw kan dɛ. مكية. Makan sɔrɔ don. وآياتها A ayaw jate 227 آية. Aya 227, o y'a dakurunɲɛw jate. نزلت A jiginna بعد سورة الواقعة. Waaqaati sura kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛlen tigi ye. طاسيم. طاسيميم، الله أعلم بمراده. Ni ye kuranɛ harifufinw ye, a dɔnni bɛ segin Ala ma dɛ. تلك آيات الكتاب المبين. Ala ko o de filɛ kitabu ayaw ye, kitabu dakurunyaw ye mun na bangenen don dɛ. لعلك باخع نفسك. A dɔ la e ciden ye i yɛrɛkun halakibaa ye dɛ, i ye ni halakibaa ye. ألا يكونوا مؤمنين. F'i ka mɔgɔw ma kɛ mumini ye, a ma se o la. O a Makakaw ma sɔn silamɛya ma, o digilen don ciden na dɛ. Aa, fo k'a fasa, a b'a ɲɛf'u ye su, a b'a ɲɛf'u ye tile. Ala ko ciden ma, i kana i yɛrɛ halaki dɛ, e ta ye ɲɛfɔli dɔrɔn dɛ. Ni min sɔnna ma, a b'a yɛrɛ ye, ni min banna yɛrɛ fana, a b'a yɛrɛ ye dɛ. إن نشأ N'a diyara an Ala ye, ننزل عليهم من السماء آية an bɛ kabako jigin u kan ka bɔ san na. فظلت أعناقهم لها خاضعين. U kaw na laban majigibaa ye o ye dɛ. وما يأتيهم من ذكر Ko fɔli si tɛna u ma من الرحمن ka bɔ hinɛ masa yɔrɔ محدث n'o ye kura ye إلا كانوا عنه معرضين. K'u ka kɛ kankabaa ye ka bɔ o ma dɛ. Dakuruɲɛ kura o kura mana na, sora kura o kura mana na, u tɛ sɔn dɛ. فقد كذبوا Ɲɛ yɛrɛ la, u ye nakarili kɛ. فسيأتيهم أنباء ما Sɔɔni sa, fɛn kibaruya bɛ na u ma كانوا به o يستهزئون. tun bɛ yɛlɛbona kɛ ni min ye dɛ. أولم يروا Yala olu m'a dɔn wa? إلى الأرض U ma filɛli kɛ ka taa dugukolo ma كما أنبتنا فيها joli joli dɔ n'an y'o falen dugukolo in na من كل زوج كريم. Kabini fasɔn na min ye fasɔnba ye dɛ. Nin ye awa sumaya mana da n bɛ dugukolo ye, fɛn caman bɛ falen dɛ. Fɛnkisɛ jalenw, o sulama de tun bɛ dugukolo la, nka sumaya dalen min kɛ, a bɛɛ ɲɛnamayara dɛ. O la i k'a dɔn ni fana sara, i bɛ ɲɛnamaya don dɔ la dɛ. إن في ذلك لآية Kabako b'o la. وما كان أكثرهم Nka مؤمنين. mɔgɔ sɔn caman ma kɛ mumini ye dɛ. Diɲɛ faradama, tiɲɛtigi man ca la, nkalontigi de ka ca dɛ. Aa, tiɲɛtigi ye kelen kelen de, ale bɛ k'o de fɔ an ye dɛ. Aa, nka diɲɛlamɔgɔw, olu ka dalu ye mun ye? Ko majorité bɛ fan min fɛ, ko tiɲɛ bɛ yen nɔ. Nkalonfin, nkalonfin, majorité, tiɲɛ faradama ma taa majorité fan fɛ. Jama tɛ tiɲɛ na dɛ, jama bɛ nkalon de la. Aa, Ala bɛ k'o de fɔ ko u caman ma kɛ mumini ye dɛ. Tiɲɛtigi ye kelen kelen de, nkalontigi de ka ca. وإن ربك Mamadu, i mari لهو العزيز الرحيم. Ale de ye se masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye. وإذ نادى ربك موسى Kuma taasi ni mari ye Musa wele أن ائت القوم الظالمين. A ko na mɔgɔw ma mun kɛra tɔɲɔnikɛla ye dɛ, Firawuna ka mɔgɔw kɔni. قوم فرعون. Kan bɛ Firawuna ka mɔgɔw la, u ye tɔɲɔni kɛ dɛ. ألا يتقون. Yala u tɛ siran Ala ɲɛ wa? قال رب A Musa ko n tigi Ala, إني أخاف أن يكذبون. Ne bɛ siran u kana na nkalon tigɛ dɛ. Firawuna maa yadalenba don, ni n taara ko n bɛ taa cidenya fɔ a ye, n bɛ siran a kana na nkalon tigɛ dɛ. ويضيق صدري Wa n tɛ se na degun fana. ولا ينطلق لساني. N yɛrɛ tɛna se ka jɛli kɛ. Ɛ, maa min don, ɛ, maa min delilen don tiɲɛ fɔ la, n'i y'i nkalon tigɛ, a bɛ digi la dɛ. Ha, wa ne bɛ Firawuna n'a ka mɔgɔ dɔn cogo min na, ni n taara, n bɛ siran u kana na nkalon tigɛ dɛ. فأرسل إلى هارون. I bɛ ci labila ka taa Haruna ma, n balimakɛ dɔ y'o ye, o nɛn jɛlen don ka tɛmɛ ne kan, n bɛ o fara n kan. ولهم علي ذنب. Jurumu kɔrɔ yɛrɛ b'u ye ne kan dɛ, ne delila k'u ka maa dɔ fa. Aa, o dimi b'u la fɔlɔ. Ni ne taara ko n bɛ taa cidenya f'u ye, n bɛ dimi kɔrɔ dɛ. فأخاف أن يقتلوني. N bɛ siran u kana na n fa dɛ. Ni n ko bɛ cidenya f'u ye, u kana sin ka n faga yɛrɛ. قال كلا. Aa, Ala ko aw bila k'i fa, ayi, فاذهبا o tɛ se k'o kɛ dɛ, a fila ka taa بآياتنا n'an ka kabako ye. إني معكم مستمعون. Ne yɛrɛ ye lamɛnnikɛla ye ka fara aw kan. A ye taa ka taa n ka cikan lase, ne b'aw nɔfɛ. فأتيا فرعون. A ye na Firawuna ma. فقولا A k'a fɔ a ye. إنا رسول رب العالمين. K'a fɔ anw ye danfɛnw mari ka ciden de ye dɛ. A ye taa ka taa fɔ a ye k'a fa k'i fa o tɛ se. A ye taa dɛ. أن أرسل معنا بني إسرائيل. Taa i ka taa fɔ a ye ko a ka banisiralakaw bila ka fara aw kan, a ka Ala bato. Banisiralakaw bɛ diyagoya jɔnya min na, jɔnw tɛ dɛ, hɔrɔnjɛw don, jɔnw tɛ, k'a k'u bila. قال ألم نربك فينا وليدا. Aa, Musa taara, a ye cikan lase nin lase cogo in na. Aa, Firawuna a y'a lamɛn. A tilalen, Musa ye nin fɔ min kɛ, a ko Musa, anw bɛ fitinin lamɔ yan nɔ. ولبثت فينا من عمرك سنين. I ye waati kɛ anw na kabini si la, i ye san jate kɛ yan nɔ dɛ. وفعلت فعلتك التي I sɔrɔla k'i kɛ kɛwale kɛ, kɛwale jugu min n'i y'o kɛ, فعلت n'i y'o kɛ, i yɛrɛ b'o dɔn, n'o ye maa fa ye. وأنت من الكاذب وأنت من الكافرين. Aa, Musa, tiɲɛ yɛrɛ la, i kɛra fitiriwale ye k'a lamɔ palɛn kɔnɔ yan nɔ n'i sago ye, dunfɛn min ka di i ye, minfɛn min ka di i ye, i fara f'i ye maa fa k'an ka maa fa, han ka boli ka t'i ɲɛma dogo, ka tila ka tuuru cɛ ka segin ka na ka n'i sigi an kɔ k'e kɛra Ala ka ciden ye, ko Ala ye ci ka na, han k'an ka jɔn minnu b'an bolo k'an k'olu bila, k'an fa siraw k'an k'o bila, k'an ka tugu e kɔ. Aa, tiɲɛ na, Musa, i kɛra fitiriwale ye. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. Musa ko ne ko ne ye maa fa kɛ, tiɲɛ dɔ kɛ, ne y'o kɛ nko y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fililen don. Ne n'a bɛɛ tun bɛ fili kelen in de la. O o waati y'a sɔrɔ ne yɛrɛ fililen don. ففررت منكم. O kɛlen min kɛ, ne bolila ka bɔ aw la. لما خفتكم. Tuma min na ni n siranna aw ɲɛ. فوهب لي ربي حكما. Wa mari ye kodɔn di yan. وجعلني من A المرسلين. ye n kɛ cidenw dɔ ye dɛ. وتلك نعمة تمنها علي. Nka o yɛrɛ o nɛɛma in yɛrɛ min n'i b'o kunnadali kɛ ne na, k'u ye ne lamɔ palɛn kɔnɔ أن, ni dunfɛn ɲuman ye ani minfɛn ɲuman, e b'a fɔ i bɛ ne kunnada n'o ye. أن عبدت بني إسرائيل. Ɔ, ne ye banisiralakaw bɛɛ kɛ jɔn ye don, e ye ne قال ka siya bɛɛ kɛ jɔn ye san 100 yirika kɔnɔ, o bɛ ka baara k'i ye. Ɛ, ne ma fɛn fɔ i ye o la. Ɛ, ne ka san 30 dumuni, ne kelen ka san 30 dumuni, e bɛna o kunnadali kɛ ne na, Firawuna? Ɛɛ, قال nin فرعون fɔlen dɔrɔn, a ye nin kuma bila dɛ, kunnadali a y'o dabila dɛ. Ɛ, ne faso, ne ka kabila bɛɛ b'e bolo san 100 yirika k'u minɛ k'u diyagoya jɔnya, han kabini aw ye fanga sɔrɔ, kibitikaw ye fanga sɔrɔ, aw ye siralen bɛɛ kɛ jɔn ye k'a sɔrɔ fanga tun b'olu de bolo san 100 yirika. A cɛw bɛ ka baara kɛ aw ye, musow bɛ ka baara kɛ aw musow ye. Ɛ, aw ma fɛn fɔ aw ye o la. Ɛ, ne ka san 30 ni dumuni, e bɛna fɔ i bɛ ne kunnada n'o ye ko e ye ne lamɔ palɛn kɔnɔ san 30. Aa, nin fɔra dɔrɔn, Firawuna yɛrɛ a y'o kuma bila pewu, a ye kuma lataa fan wɛrɛ fɛ. قال فرعون Firawuna ko وما رب العالمين. Ɛ, an k'o bila sa. E ko ko danfɛnw tigi ye e ci, danfɛnw tigi ye jɔn ye? Ɛ, ne yɛrɛ de t'o ye, danfɛnw tigi ye jɔn ye? قال رب السماوات والأرض. Ɛ, e tɛ danfɛnw tigi dɔn? Musa ko e tɛ danfɛnw tigi dɔn? Danfɛnw tigi ye kabakolo tigi ni dugukolo tigi de وما بينهما. ani min b'olu ni ɲɔgɔn cɛ. E t'o ye dɛ. I nana kabakolo in sɔrɔ, i nana dugukolo in sɔrɔ wa kabakolo tigi ani dugukolo tigi ani min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o tigi n kan b'o de ma, o de ka ciden ye ne ye. إن كنتم موقنين. N'a sɔrɔ n'a ye danganiyabaw ye, n'a sɔrɔ a bɛ danganiya ni ko ye wa, o de y'anw cɛ koyi. قال لمن حوله Aa, Firawuna a y'a kɛrɛ filɛ, a kɔrɔsigiba minnu bɛ yen nɔ, a ko maa ye mɔgɔ min b'a kɛrɛfɛ. ألا تستمعون. Ɛ, a tulo t'a la, a tulo t'a la, a bɛ ka min fɔ. Ɛ, kuma in tɛ ka fɔ e yɛrɛ ye dɛ, o tulo b'a la. O a ko olu ma ko a tulo tɛ nin na. Qala rabbukum. Musa farinyana ka taa fɛ. Musa ko n kan bɛ aw yɛrɛ ma, aw yɛrɛ mari. Wa rabbu abaikum al-awwalin. A n'a fa fɔlɔw mari, o de ye ne ci. Aw yɛrɛ ma, a n'a faw ma, o de ye ne ci. N'a ma faamuya, n bɛ n'o de ye. Qala inna rasulakum alladhi. Aa Firawuna a ko tiɲɛ yɛrɛ la a ka ciden. Ursila ilaykum. Ciden min cira aw ma nin ye. La majnun. Fatɔ don dɛ, fa b'a la, a kunkolo man ɲi. A ko a ka ciden, ale yɛrɛ y'a sen bɔ a la. Aa ko kɔrɔsigibaw ma, ee a ka nin ciden fa bɛ nin na. Aa min bɛ nin da nin ye, fa de bɛ nin na. Qala rabbul mashriqi. Aa Musa bɛ ka farinya ka taa fɛ. Musa ko kɔrɔn ma, diɲɛ kɔrɔn dan o tigi. Wal maghribi. Ani tilebi. Wa ma baynahuma. O ma ani min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. In kuntum taqilun. N'a sɔrɔ n'a bɛ hakili, o de ye ne ci. Ɛ e ta ye Misira dɔrɔn de ye. Diɲɛ dan i tɛ fɛn kalama o la, kɔrɔn na. A dan tilebi la i tɛ fɛn kalama o la. Wa min ta ye o bɛɛ ye. Olu ni ɲɔgɔn cɛ min ta ye o bɛɛ ye. O de ye ne ci dɛ. Qala. Aa Firawuna a dimina. U b'a fɛ ka faama kuma fɔ sa, ka bagabagali kɛ. Firawuna ko. La in ittakhadhta ilahan ghayri. A ko he, n'i ye batu fɛn wɛrɛ minɛ ni ne de tɛ. La aj'alannaka min al-masjunin. N b'i kɛ kaso la, n b'i datugu. A ye faama kuma fɔ sa. N'i ye batu fɛn wɛrɛ minɛ ko ne de tɛ, ka fɛn wɛrɛ batu ni ne tɛ, n b'i don kaso la. N ka la n b'i don kaso la. Qala awalaw ji'tuka bi shay'in mubin. Aa Musa k'a ma, a ko i bɛ don kaso la, hali ni nana ni dalilu bangenen ye, ni nana ni fɛn ye min jɛlen don, n'a bɛ n ka cidenya jira, i bɛ n don kaso la hali bi. Qala fa'ti bihi. Aa ko dalilu jɛlen b'i bolo, a nana ye kɛ, nana ye n k'a jira, a jira n k'a ye. In kunta min as-sadiqin. N'o y'a sɔrɔ n'i ye tiɲɛtigi ye. Fa'alqa 'asahu. O yɔrɔ la a y'a sɔrɔ bɛrɛjalan bɛ Musa bolo. Musa sina k'a ka bɛrɛ fili kaba bolo. Fa idha hiya thu'banun mubin. O b'a sɔrɔ o kɛra gorongo bangenen ye, gorongo sa belebeleba, sɛw b'a kɔrɔ a bɛ ka taama taama f'a bɛ dayɛlɛ ka taa Firawuna ma. Ɛ Firawuna tun bɛna sigiyɔrɔ bila o, ɛ kɛ e de ye Ala ye, aa a tun bɛna sigiyɔrɔ bila koyi. A ko Musa ma, a minɛ minɛ minɛ. Musa y'a minɛ dɔrɔn a kɛra bɛrɛ jala ye. Aa a ko i ye nin ye wa? Nin ye kabako dɔ ye, danfɛn tɛ se ka nin kɛ. Wa Ala de ye nin di ne ma, ko n'a ma sɔn ka ciden ɲɛna n ka nin jira o la, nin ye kabako kelen ye. Wa naza'a yadahu. A y'a tɛgɛ sama ka bɔ a ka dulɔki kan kɔnɔ. Fa idha hiya bayda'u. N b'a sɔrɔ a jɛlen don. Linnazirin. Filɛlikɛlaw ye, tɛgɛ jɛra komi kuran cogo. N'a y'a sagi a bɛ kɛ a tɛgɛ kɔrɔ ye, n'a y'a dɔn k'a bɔ a bɛ jɛya. A ko nin fana ye kabako wɛrɛ dɛ, maa tɛ se ka nin kɛ. Nin ye Ala ka diima de ye. Ka na jira a la n'a sigara na, a ka dara ko ne ye Ala ka ciden de ye. Qala lil mala'i hawlahu. Aa Firawuna a y'a kɛrɛfɛmɔgɔw lajɛ, a ko jama ye, jama min b'a kɛrɛfɛ. Inna hadha la sahirun alim. A ko nin ye kɔrɔtikɛla de ye, kɔrɔti mɔnɛntigi de ye nin ye dɛ. Nin taara nin kalan an kama dɛ, a nana an kama dɛ. A y'a mɛn wa? Foyi tɛ nin da kɔrɔti kɔ, ciden tɛ dɛ. Yuridu an yukhrijakum min ardikum. A b'a fɛ ka n'aw bɔ a ka dugukolo la. Bisihrihi. N'a ka dabali jugu ye. Famadha ta'murun. Ayiwa a bɛ ɲamarali kɛ ni mun ye, a bɛ mun fɔ, a bɛ mun kɛ. A ye wuli dɛ, a nana an kama dɛ, a nana an kama dɛ. A bɛ min fɔ a y'a fɔ joona dɛ, a bɛ min kɛ a y'a kɛ joona dɛ, nin nana an kama dɛ. Qalu. Aa o ko faama ma. Arjih. A ko sumaya kana gɔniya. Wa akhahu. Nin ko ma kɔnɔ a n'a balima kana kɔrɔtɔ. Wa ba'ath fil madain hashirin. I ka kɛlɛdenw ci jamana kɔnɔ. Aa kɔrɔtɛkɛla caman b'an ka jamana in kɔnɔ, a camanba. Aa n'a ko a bɛ kɔrɔtɛ dɔn, a kelen tɛ kɔrɔtɛ dɔn dɛ, a dɔnbaa ŋanaw caman bɛ yan nɔ. Kana kɔrɔtɔ, kana gɔniya ma, o to yen. I bɛ militɛri cari, i b'i ka cidenw cari ka taa jamana kɔnɔ. Mɔgɔ min bɛ kɔrɔti dɔn fo k'a dɔ lakari, u k'a bɛɛ wele ka na ko faama mako b'u la. B'o de kɛ dɛ. Ya'tuka bi kulli sahharin alim. U bɛ na i ma ni kɔrɔti dɔnna bɛɛ ye, min ka kɔrɔti dɔn mɔnɛ dɔn dɛ, min b'a dɔn kosɛbɛ, u bɛ na n'olu ye. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. Kɔrɔtɛtigiw farala ɲɔgɔn kan don waati ye min dɔnnen don dɛ. U ye don dɔ boloda, awa, ko yanni o cɛ, ko kɔrɔtɛtigiw ka fara ɲɔgɔn kan, wa u bɛɛ nana dɛ. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون. O ko mɔgɔw ye dugu kɔnɔ, yala aw bɛ fara ɲɔgɔn kan wa? لعلنا نتبع السحرة. A dɔ la, an na tugu kɔrɔtɛtigiw kɔ. إن كانوا هم الغالبين. N'olu de kɛra sebaw ye dɛ. Aa, nin kuma in de bɛ dugu kɔnɔ. Aa, ko kɔrɔtɛ, Firawuna ka kɔrɔtɛtigiw k'u ni Musa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi. Ayiwa, an tɛ taa, a ye to an ka taa. O bɛ kɛ maa kɔfɛ wa? O tɛ kɛ maa kɔfɛ. O a ye to an ka taa. Ni kɔrɔtɛtigiw gɛɲɛna, an tɛna tugu kɔ. Ɔ, kuma fan kelen de bɛ fɔ. Ɔ, n'u ma gɛɲɛ dun, ni fa min gɛɲɛna, an tɛna taa o fan fɛ. O tɛ fɔ dɛ. Bɛɛ sirannen bɛ, nka bɛɛ bɛ ka min fɔ dugu kɔnɔ, wa a kana kɛ maa kɔ dɛ. A ye to an ka taa. Ni kɔrɔtɛtigiw gɛɲɛna, an na taa olu fan fɛ. فلما جاء السحرة. Mun na ni kɔrɔtɛtigiw nana? قالوا لفرعون. O ko Firawuna ma. أئن لنا لأجرا. O ko yala sara b'an ye wa? إن كنا نحن الغالبين. N'anw de kɛra sebaw ye dɛ. Aa, ni faama y'i wele k'i bila baara la, ɛ, a ɲininka fɔlɔ dɛ. Ni sarako b'a la, k'o fɔ dɛ. Ɛ, n'i m'a ɲininka, n'i tilala n'a ko i ni ce don, o de filɛ i ka sara ye. O i bɛ se ka mun f'a ye? Aa, kɔrɔtɛtigiw ninnu k'o yɛrɛ, o ko ayiwa faama, an bɛna baara daminɛ, an welela. Ɔ, baara in yɛrɛ, o n'an ye se sɔrɔ, sara b'an ye fɔlɔ wa? قال نعم. A ko ɔhɔ kɛ. Ee, ɲininkali b'o la, sara b'aw ye. وإنكم إذا لمن المقربين. Aw yɛrɛ wa, a bɛ kɛ masurunyamɔgɔ ye, a bɛ kɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ. Nin ɲɛdɔnna min filɛ ka jira n na nin ye, a ɲɔgɔn tɛ maa t'a a ɲɔgɔn jira n na tugun. N bɛ pilasi d'aw ma n kɛrɛfɛ yan nɔ, mɔgɔ tɛna ni ɲɔgɔn kɛ n na dɛ. قال لهم موسى. A Musa k'o ma. ألقوا ما أنتم ملقون. A ye fɛn kɛrun, a ye min kɛrun b'a ye. فألقوا حبالهم. Ɔ, u y'u ka jurukisɛw fili. وعصيهم. An'u ka bɛrɛw. وقالوا. O ko. بعزة فرعون. An kalila ni Firawuna ka fanga ye. إنا لنحن Anw الغالبون. de ye seba ye dɛ. Ala tɔgɔ t'a la ko Firawuna ka fanga. Ɔ, Firawuna de tun bɛ u ka ala jɔyɔrɔ la, a bɛɛ y'a ta fili ni o de ye. E m'a ye, hali diɲɛ faamaw, diɲɛ faamalamɔgɔw n'a fɛn fɛn bɛ kuma ta, a tɛ ala tɔgɔ fɔ dɛ. Aa, a bɛ ɲɛmɔgɔba, han, a bɛ kuma n'o tɔgɔ de. Nka ala tɔgɔ, bisimilahi rahmani rahimi, aa, n'i y'o fɔ yɛrɛ, ni faratila, o bɛ yɛlɛ i la de. Han, diɲɛ conférence baw, ɲɔgɔnɲɛbaw, han, e mana jɔ ko bisimilahi rahmani rahimi, e, u b'u ɲɛ wolo k'e la de. Ɛ, nin ye mun maa sugu ye? Nin bɔra yɔrɔ jumɛn? Wa silamɛ jamana yɛrɛ la koyi, hali an ka jamana in yɛrɛ, n'i faratila ka jamana ka ɲɔgɔnɲɛbaw la k'i bɛ kɔrɔfɔ ta ni ala tɔgɔ ye, u b'u ɲɛjugu de bɔ i la. N'u ma dɛsɛ de, u b'i suru yɛrɛ, u b'i suru yɛrɛ de. Han, f'e ka jɔ, i ka kuma daminɛ ni faama ɲɛmɔgɔba ka bonya ye. Han, ɲɛmɔgɔba min bɛ yen nɔ, i bɛ kuma ta n'o tɔgɔ de. Han, n'o tɛ, n'i m'a daminɛ n'o tɔgɔ ye dɔrɔn, f'e taara daminɛ n'ala tɔgɔ ye, a u b'i suru de, u b'u ɲɛjugu de bɔ i la. A kana da ɲɛjugu bɔli la. Ayisa qul mutu bi ghayzikum. Han, e ka kuma tɛ ta ni ala tɔgɔ ye fo awa ɲɛmɔgɔ tɔgɔ. Ɛ, ɲɛmɔgɔ tiɲɛ dɔn, ala ye bonya d'a ma, nka a ka bonya bɔ ala ta kɔfɛ dɛ. Aa, a tɛ taa n'ale tɔgɔ ye dɛ, a bɛ daminɛ ni ala tɔgɔ de. Fɛn bɛɛ tigi min ka fanga nkalon t'a la, faama min don, kuden ta ti k'a la. Aa, wete tɛ kɛ k'a sigi fana. Aa, a bɛ yen kabini fɛn tɛ yen, wa fɛn bɛɛ bɛ taa k'a to yen fana. Kuma bɛ taa n'o tɔgɔ de. Aa, fɛn bɛɛ bɛ daminɛ n'o tɔgɔ de. Ɔ, ciden ko fɛn o fɛn n'a y'a daminɛ, n'a m'a daminɛ n'ala tɔgɔ ye, ko ko tigɛlen don, ko barikama tɛ dɛ, ko kalalama tɛ, a tɛ kɛ ko la, ko kalalama ye. Silamɛ ka ko o ko, i b'a daminɛ ni bisimilahi rahmani rahim ye. N'i m'a daminɛ ni bisimilahi ye, ɛɛ, fu b'i bolo, tɛ barika. Ɔ, kɔrɔtɛtigiw, u y'u ka dabalijugu fili kɛnɛ kan k'olu y'a fili ni Firawuna ka bonya ye. Wa bɛɛ bɛ i ta fili ni Firawuna ka bonya ye. O bɛ tila k'a fɔ, hali siga t'a la koyi, ko wa sebaaya y'an ta ye. Han, sebaaya y'an ta ye ni Firawuna ka bonya ye, an ta ye sebaaya ye. فألقى موسى عصاه. Olu tilalen min kɛ sisan, Musa y'a ka bere fili dɛ. فإذا هي تلقف ما يأفكون. I b'a sɔrɔ a bɛ fɛn bɛɛ kunu, u kun bɛ fɛn min nkalon tigɛ dɛ. U ye fɛn bɛɛ bila kɛnɛma, jurukisɛ ni berew. Sabu a fɔra ko bere bɛ Musa bolo, olu fana nana jurukisɛ caman ni bere caman de ka olu ɲami ɲami ɲɔgɔn na. Ha, maa ba yirika de nana koyi kɔrɔtɛtigiw la. Dɔw y'a jate fɔ maa 15,000 kɔrɔtɛtigi minnu nana, o caman de nana koyi. Bɛɛ ye nana n'i ta ye, bere caman, jurukisɛ caman, k'u nun don don ɲɔgɔn na, awa k'o bila kɛnɛ kan. Ɔ, bere ninnu u bɛ yɛlɛ, u bɛ jigin, u bɛ da, u bɛ wuli, u bɛ yɛlɛ, u bɛ jigin, u bɛ da, u bɛ wuli. Namara ni janfa de kɛlen don ka jurukisɛ ni bere ɲami ɲami ɲɔgɔn na k'u bila ni ɲɔgɔn ɲɛ. N'i y'a ye, i b'a fɔ k'u bɛ taama dɛ, u tɛ bɔ u nɔ na dɛ, a namara dilanlen don. Ɛ, ni taara, a bɛ bɔ a nɔ na wa? Ha, bɛrɛjalaw ni jurukisɛw ɲaamina ɲɔgɔn na k'u kɔlɔncɔ ka kɛnɛ bɛɛ fa, a bɛɛ fara bɛrɛ ni jurukisɛ la. Aa, o tilalen min kɛ, Musa y'a ka bɛrɛ filɛ kaban, o kɛra sa belebeleba ye. Ɔ, o girinna ka d'a kan, ka da u ka bɛrɛjalaw n'u ka jurukisɛw kan, k'a bɛɛ tigɛ tigɛ, k'a bɛɛ kunu, k'a bɛɛ kunu k'a ban. Musa nana ka na ta, a kɛra bɛrɛjala ye. Olu ta si ma ye, u ta yɔrɔ ma dɔn. Ha, juru fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan, bɛrɛ fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan, a bɛɛ tununna, kɛra kabakoba ye. فألقي السحرة ساجدين. Kɔrɔtɛtigiw binna sujuduba ye. K'o kɛra ta dɔrɔn, olu m'u ta sigi daga gɛlɛn da la koyi. Ɛɛ, olu bɛɛ binna, o k'an sɔnna, nkalon tɛ nin na fiyewu, nkalon tɛ se nkalon na tan nɔ. Mɛ nin ye tiɲɛ de, nin t'an ta si ye dɛ. N'an ta si dɔn, a bɛ se ka s'an na tiɲɛ dɔn, nka a bɛ s'an na cogo la. Ɛ, anw ta ma ye yɛrɛ, o kɛnɛ furanna, anw ta ma ye yɛrɛ. Ah, nkalon tɛ se nkalon na tan nɔ dɛ. Aa, olu ma a ko bila daga gɔni da la koyi. Ɛ, o yɔrɔ bɛɛ olu suyidi la, o ko an sɔnna fiyewu. قالوا O ko آمنا برب العالمين. Anw limaniyara ni danfɛnw tigi ye. رب موسى وهارون. Musa mari ani Haruna mari, an sɔnna a ye. قال آمنتم له. Aa, o digira Firawuna na. Firawuna sina k'a f'u ma: e, aw limaniyara a ye, aw sɔnna a bolo قبل أن آذن لكم. Hali ne ma diɲɛ aw ye fɔlɔ. Ɛ, e ka diɲɛ baara wa? Maa ye tiɲɛ ye, i b'a ta dɔrɔn de. Maa ka diɲɛ ɲini tɛ tiɲɛ ko la dɛ. N'i ye tiɲɛ faamuya dɔrɔn, tiɲɛ ta. Aa, Firawuna y'o de fɔ ko: e, hali ne ma diɲɛ aw ye fɔlɔ. إنه لكبيركم الذي Ɔhɔ, n ye nin faamuya. Musa ye a ka maaba de, a ka ɲɛmɔgɔba dɔ, ɲɛmɔgɔba min علمكم السحر. N'o y'aw ladɔnniya kɔrɔti la. A kun taara, Musa kun taara jamana kɔnɔ, sabu a kun taara bɛn nin de kan ka kɔrɔti ka o kalan ɲɔgɔn bolo. N'an sera yan o la, aw bɛna sɔn sin ka fara a kan. Ku de b'aw bolo, nin ye janfa dilanlen de, a b'a fɛ ka ne ka fanga de tiɲɛ. N y'a faamuya. E, ale yɛrɛ kama welelenw don. Ha, Musa ni Haruna kelen don, maa ba yirika, e yɛrɛ de bɛ wele. A labanna ka nin de fɔ ko Musa y'a ka karamɔgɔba de ye, karamɔgɔba min yɛrɛ y'aw ladɔnniya kɔrɔti la. فلسوف تعلمون. Sɔɔni sa, a bɛna dɔn n bɛna min kɛ aw la. لأقطعن أيديكم N ka la fo n k'a tɛgɛw tigɛ dɛ وأرجلكم a n'a senw من خلاف. Kabini fɔ ɲɛna b'o fɔ ɲɔgɔn kɔ, o y'a ka maa faa cogo kɔrɔ de. N'a b'a fɛ ka min faa, a b'i kini bolo tigɛ, k'i numan sen tigɛ, ka tɛgɛ kelen ni sen kelen k'olu siri ɲɔgɔn na, k'i dulon tamaro jukuru la, i jeli bɛ bɔ ka bɔ ka bɔ fo k'i sa. Nin y'a ka baara de. Aa, gende de b'a bolo, maa faa gende, tamaro jukuru caman de bɛ yen nɔ. N'u b'a fɛ ka min faa, u b'i bolo kelen tigɛ, k'i sen kelen tigɛ, o la ka sen kelen ni bolo kelen k'o siri ɲɔgɔn na, k'i dulon, jeli bɛ bɔ i la fo k'i sa. Nin y'a ka faa cogo ye. A ka la ko a bɛ n'o ɲɔgɔn kɛ kɔrɔtɛtigi ninnu na dɛ. ولأصلبنكم أجمعين. N ka la fo n k'aw dulon, aw bɛɛ lajɛlen, n b'a bɛɛ dulon k'aw faga. قالوا Ɛ, dabali, kɔrɔtɛtigi ninnu kɔ لا ضير. Ɛ, o kɔ tɛ juguman ye, o faali, ayi, o tɛ juguman ye. إنا إلى ربنا منقلبون. Anw ye yɛlɛmabaa ye ka taa mari de yɔrɔ. I m'a fɔ i b'an fa dɛ, an k'an dara an mari la, e k'i b'an fa, n'an fara an bɛ taa min? Nka an bɛ taa ma de yɔrɔ, o tɛ juguman ye. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا Anw bɛ nata an mari ka yafa an ma an ka fili kow la. أن كنا أول المؤمنين An kɛlen ka kɛ ni mantɔ ye mumini fɔlɔw ye. وأوحينا إلى موسى Aa, Firawuna donna a ka farijogo la, a b'a fɛ k'a ka maafa jogo in daminɛ tugun. Ala ko an ye cila kɛ ka taa Musa ma. أن أسر بعبادي An ko sufɛ taama kɛ ni ka jɔnw ye. إنكم متبعون Aw ye tugu fɛn ye, Firawuna n'a ka kɛlɛdenw u bɛ tugu aw kɔ dɛ. A ye bɔ kabini sufɛ, a ye bɔ a ka taa bada la. Firawuna n'a ka mɔgɔ bɛna tugu aw kɔ. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين Firawuna ye cili kɛ dugubaw la, lakafobaw la dɛ. A y'a ka militɛriw ci ka taa duguba bɛɛ la ka armée wele ko yanni dugu ka jɛ, jamana armée k'a bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faaba la, n'o ye Misira ye. A y'a bɛɛ wele sufɛ dɛ. إن هؤلاء لشرذمة قليلون A ko ninnu ye jama ye, jama fitininw de dɛ. A k'an bɛ balisirakaw ma. A dun o don na maa 600 o tun b'o bɔ, nka a ko olu ma k'u ye jama fitinin de ye dɛ. وإنهم لنا لغائظون A ko olu yɛrɛ kɔni ɲɛna funubaw don an ye dɛ. U y'a lafunu, an ka jɔnw ye baara bila ka taa n'u yɛrɛ ye, u y'a ladimi dɛ. وإنا لجميع حاذرون Anw ye jama ye, an labɛnnen don dɛ, fɛn tɛ bala an na. Anw labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ, fɛn tɛ bala an na dɛ. فأخرجناهم Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, an ye Firawuna n'a ka mɔgɔw, an y'u labɔ من جنات ka bɔ nakɔforow caman na وعيون ani jiɲɛw la dɛ, وكنوز ani sanu dingɛ maralenw na, ومقام كريم ani sigida la mun ka bon dɛ. Firawuna a n'a ka fanga mɔgɔw, u bɛ bɔ Misira don min na, k'u kun da ba kan, aa, u ye hɛrɛ caman t'u kɔfɛ. U t'a dɔn k'u tɛ segin, n'u kun y'a dɔn u tɛ bɔ. A don na jardin ba minnu tun bɛ yen, sigiyɔrɔ ɲuman minnu tun bɛ yen, ni lafiya yɔrɔ minnu tun bɛ yen, sanu dingɛ mara falen minnu tun bɛ yen sanu na, Ala k'an y'u labɔ nin bɛɛ kɔnɔ. كذلك وأورثنا بني إسرائيل O cogo de la an ye nin bɛɛ tiɲɛ ta banisiralakaw la dɛ, nin bɛɛ dira banisiralakaw ma. فأتبعوهم مشرقين O tugul'u kɔ tile sun bɔtɔ la, tile bɔ kuma sɔgɔma joona, Firawuna n'a ka mɔgɔw u y'u kun da bada kan dɛ, u bɛ taa Israɛlɛw nɔfɛ. فلما ترى الجمعان Minnu ni jama fila ye ɲɔgɔn ye, قال أصحاب موسى Musa tɔɲɔgɔn kɔ, إنا لمدركون ko Musa k'u bɛ k'an na sa dɛ, e de ko an ka bɔ kabini su an bɔra, an bɛ bada la yan nɔ, a ba b'an ɲɛfɛ, Firawuna b'an kɔfɛ. A Musa, a kɛra baara ye sa dɛ, u bɛna ku an na dɛ. Ɔ, Firawuna dun ka ku an na, ɛɛ, hali an k'an yɛrɛ bila ba in na, o da ka d'an n'aw ye, u bɛna ku an na dɛ. قال كلا Ɛɛ, Musa k'a y'o bila ka ku an na, a y'o kuma kɔni bila. إن معي ربي سيهدين Ne mari bɛ n nɔfɛ, a bɛna n bilasira dɛ, a bɛna n kana aa cogo min don, Ala bɛna a jira dɛ, n'o tɛ o kɔni tɛ ku an na kɔni, a y'o bila. فأوحينا إلى موسى An ye ci la kɛ o yɔrɔ in na ka taa Musa ma. أن اضرب بعصاك البحر An ko ba gosi n'i ka bere ye. فانفلق A ye ba in gosi dɔrɔn, ba cira. فكان كل فرق كالطود العظيم Ci kelen kelen bɛɛ kɛra i n'a fɔ kuluba jɔlen dɛ, ji gilasira komi kulu cogo. A ye ba gosi, ji cira ka bɔ ɲɔgɔn na fo cɛncɛn, cɛncɛn fana k'o ji sama ka bɔ a la k'a kɛ cɛncɛnjala ye. A ji jɔlen tora a gilasilama. Sira 12, o ɲɔgɔn 12 de bɔra ba la. O banisaka ye kabila 12 ye, kabila kelen kelen donna a dama sira fɛ, u b'a la ka taama sira jalan na ka taa. وأزلفنا ثم الآخرين An ye mɔgɔ dɔ ninnu surunya o yɔrɔ in na. Banisirakaw tɛmɛna, an ye mɔgɔ dɔ ninnu surunya. Dɔ ninnu ye jɔn ye? Firawuna n'a ka mɔgɔw, an y'olu fana surunya bada la. وأنجينا موسى An ye Musa kisi ومن معه ani mɔgɔ min tun bɛ fara a kan, أجمعين olu bɛɛ lajɛlen kisira dɛ. ثم أغرقنا الآخرين. O kɔfɛ an ye tɔ dɔ ninnu bɛɛ tunu dɛ, a bɛɛ tora ji la. Firawuna n'a ka mɔgɔw o fana n'an ka jigin ba kɔnɔ, ba dingɛ ninnu kɔnɔ, ha u b'a la ka taa o nɔfɛ, u b'a la ka taa o nɔfɛ. O tɛ ni bɔda ye, o tɛ ni sagiyɔrɔ ye. Ala ko ji ka da o kan, ji yɛlɛla ka da o kan, bɛɛ tora. إن في ذلك لآية. Ala ko kabako bɛ nin na dɛ. Ha ni fangaba in, san 400 bɛ fanga na, fanga bonyana f'e yɛrɛ ko e de ye ala ye, ko ala min bɛ sanfɛ, bɛɛ b'i wele, jamanaden bɛɛ b'i wele ko ala, ko ma o de ka fanga ban cogo ye nin ye tan. Ni ala bɛ se dɛ. Ha sɔgɔma joona k'u sama ka bɔ palan kɔnɔ, nin yɔrɔ dumanba in, nin yɔrɔ lafiyalenba in, k'u sama ka bɔ ka t'u bɛɛ yɛlɛma badingɛ kɔnɔ sɔgɔmada kelen. Ni ala bɛ se dɛ. Ha ala ti yada fɛ. Ɛ tiɲɛ dɔn, ne t'a kɛ, o ye tiɲɛ ye, nka maa wɛrɛ t'a kɛ, a tɛ kɛ yan. Ha o ye yada ye dɛ. Ala ta tɛ kɛ a ka dugukolo kan, wa dugukolo kafiri bɛɛ kelen n'a fɛn fɛn y'a sago sɔrɔ, o bɛ jɔ de ko ala ta tɛ kɛ. U b'a fɔ k'a tɛ kɛ, a tɛ fɔ, a tɛ ye, a tɛ saba in, u b'o de fɔ i ye. Yɔrɔ yɔrɔ n'i k'i bɛ diinɛ kɛ, ala ta, ciden ta, han ni kafiriw de bɛ yen wala musirikiw de bɛ yen, u ti sɔn, u b'a tɛ saba de f'i ye. I t'a kɛ yan, a tɛ kɛ yan, a tɛ fɔ yan, fo ni taara yɔrɔ wɛrɛ, a tɛ fɔ yan, a tɛ kɛ yan, a tɛ ye yan, a tɛ ye yan, fo ni taara yɔrɔ wɛrɛ. Nka fanga bɛ ala de la. A y'u labɔ u ka palɛn kɔnɔ, u ka fanga na, ka t'u yɛlɛma badingɛ kɔnɔ sɔgɔma joona. Ɛ n'u y'o dɔn, u bɛ bɔ wa? Han u tɛ bɔ dɛ. Ala bɛ se dɛ. Jɔn kɔni i mana fanga sɔrɔ cogo cogo, to ala kɔ dɛ. Han to ala kɔ, kana jɔ ala ko ɲɛfɛ dɛ, k'i b'a kɛlɛ dɛ, n'o tɛ i bɛ maloya. I ko a tɛ kɛ yɔrɔ min na, a bɛ kɛ yen nɔ. I ko a tɛ fɔ yɔrɔ min na, a bɛ taa fɔ yen nɔ. I ko a tɛ ye yɔrɔ min na, a bɛ taa ye yen. Ala b'i maloya dɛ. N'i tɛna fɔ ala ye, e a b'i ladumuni na furasi tɔ la. Naam. إن في ذلك لآية. Ala ko kabakoba bɛ nin na. وما كان أكثرهم مؤمنين. U sɔn caman ma limaniya dɛ, y'a ye ko maa caman ma limaniya dɛ. وإن ربك wallahi Mamadu mari لهو العزيز الرحيم. Ale de ye se masa ye, ale de ye sinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye dɛ. واتل عليهم نبأ إبراهيم. E ka Ibrahima ka kibaruya kalan i ka mantɔn kan dɛ. إذ قال لأبيه ma taa se tuma min na ni Ibrahima ka fa ma وقومه a n'a ka mɔgɔw, ما تعبدون؟ aw b'a la ka mun bato tan nɔ? قالوا نعبد أصناما. O ko an kɔni bɛ boliw de bato. فنظل لها عاكفين. An bɛ laban sigibaa ye u ye dɛ, an bɛ sigi an ka boli ninnu kɔrɔ, an b'u barika ɲini, an b'u u ladon, u bɛ barika de don an na dɛ. قال هل يسمعونكم Ɛ Ibrahima ko est ce que boli ninnu b'aw lamɛn wa n'a bɛ kuma u ye? إذ تدعون. Tuma min na n'a b'u wele, n'a b'u wele, u b'a ka kuma mɛn wa? أو Teri ينفعونكم u b'aw nafa dɛ? أو يضرون. Teri u b'aw tɔɔrɔ dɛ? قالوا O ko بل ayi, وجدنا o t'o si kɛ, o t'an وجدنا nafa, آباءنا كذلك يفعلون. u t'an tɔɔrɔ, an kɔni y'an faw de sɔrɔ u b'a kɛ tan nɔ. Musiriki ka dalilu ye nin de ye, kafiri bɛɛ ka dalilu ye nin ye. U ka dalilu tɛ bɔ ala ka kumakan na, a tɛ bɔ ciden ka kumakan na, k'a fɔ ala ko wala ciden ko ayi, fasira ko in dɔ dɔrɔn ko nin kɔni an y'a sɔrɔ an faw bɛ nin kɛ dɛ. قال Aa Ibrahima ko ma أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ A ko an kibaruya fɛn min n'aw ye, n'aw bɛ ka o bato. أنتم وآباؤكم الأقدمون. An n'a fa kɔrɔw bɛɛ. فإنهم عدو لي Olu ye jugu de ye ne ye dɛ. إلا رب Ko العالمين. Danfɛnw tigi, an n'a bɛ, an n'a faw tun bɛ fɛn fɛn bato, a bɛɛ ye ne jugu ye fo ala kelen. A y'o de sen bɔ a la, nin de filɛ la ilaha illallah ye. An n'a faw tun bɛ fɛn fɛn bato, a si de bato fɛn ye, ala kelen de bato fɛn ye. Wa ne y'a bɛɛ juguya, n banna a bɛɛ ma fo ala kelen. الذي خلقني Masa min ye ne dan فهو يهديني ale de bɛ ne kana والذي هو يطعمني masa min n'ale de bɛ n ladumuni ويسقيني a bɛ n lamin. وإذا مرضت Ni n banana, فهو يشفين. Ala de bɛ n kɛnɛya dɛ. A m'a fɔ n'a bɛ n bana dɛ. Kojugu tɛ danbe ka taa Ala ma. Jɔn de b'i bana? Ala de b'i bana. Nka a m'a fɔ cidenw u bɛ ladamu kɛ kuma na. Adamaden kuma cogo la, i kan ka jogo dɔn. Min kan ka fɔ min ma, i k'o fɔ o ma. Min man ka fɔ min ma, o man ka fɔ o ma. Aa, Ala de bɛ bana kɛ dɛ, nka a ko masa min bɛ ladumuni n'a bɛ lamɛn. M'a fɔ n'a bɛ n bana dɛ, a ko ni n banana ahan, فهو يشفين. Ale de bɛ n kɛnɛya. والذي يميتني Ale de masa ye n'a bɛ fatu, ثم o kɔfɛ a يحييني. bɛ n kunu, a bɛ n ɲɛnamaya. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Masa min ni bɛ nata a ka yafa n ma n ka fili kow ma sara dɔ na dɛ. رب هب لي حكما N tigi Ala ye, i ka kodɔn di yan, وألحقني i بالصالحين. ka n kun ni maa ɲumanw ye. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. I ka tiɲɛ nɛkun kɛ n ye maa labanw na dɛ. واجعلني من Maa ورثة labanw bɛɛ bɛ Ibrahima ka tɔgɔ ɲuman de fɔ dɛ. Yahuda ko Ibrahima, Nazara ko Ibrahima, ha musiriku ko Ibrahima, awa silamɛw yɛrɛ ko Ibrahima dɛ. Bɛɛ bɛ Ibrahima ka tɔgɔ ɲuman fɔ. Wa a ye dugawu min kɛ, a jaabira dɛ. واجعلني من ورثة جنة النعيم. I ka n kɛ nɛɛma alijana so tiɲɛ tabaa ye dɛ. واغفر لأبي I ka yafa n fa ma. إنه كان من I ka dɔn n الضالين. fa kɛra maa fililen ye dɛ. Sabu o y'a sɔrɔ a m'a dɔn k'a fɔ a fa bɛ sa filankafoya la. Sabu kun tɛ ɲɔgɔn kan. Ale kun hijira la ka taa Sham jamana na k'a fa musirikilamatɔ, a bɛ ka dugawu k'a ye. I fa kafirilama wala musirikilama, n bɛ dugawu k'a ye Ala k'a kana. Nka n'a sara filankafoya la, dugawu tɛ k'a ye tugun dɛ. Dugawu tɛ k'a ye. I fa musiriki wala i fa kafiri, n'a sara musirikiya la wala kafiriya la, k'a fɔ Ala ka yafa ma, o tɛ fɔ tugun dɛ. ولا تخزني A ko i kana ne samiya يوم يبعثون. Don min na ni jɔnw bɛ kunu dɛ, i kana maloya. يوم لا ينفع مال ولا Don min na بنون. ni nafolo tɛ nafa kɛ, den tɛ nafa kɛ dɛ, o de filɛ lahara don ye. إلا من أتى الله بقلب سليم. Fo ni maa min nana Ala ma ni dusukun kisilen ye dɛ. N'a ko den tɛ nafa kɛ, den ɲuman ko tɛ dɛ. Nafolo tɛ nafa kɛ, nafolo ɲuman ko tɛ dɛ. Nafolo min n'i y'a don Ala ka sira la, o b'i nafa lahara don na. Den ɲuman min n'a Ala ko baara, ha i y'a dɔn Ala diinɛ kalan na, a y'o de faamuya k'o baara kɛ lahara don na, o b'i nafa dɛ. Hali ni o ka arijanaso taara i ta sanfɛ, o bɛ dugawu kɛ, Ala b'i ka arijanaso yɛlɛ ka taa i ko a la. N'i ka baara min ka den ka alijanaso bɔ, den ka baara bɔ, n'a ka alijanaso taara i sanfɛ, a bɛ dugawu kɛ ye, Ala b'i ka alijanaso yɛlɛ. N'i fa ka alijanaso n'a y'i dan, e ma se k'a sɔrɔ, awa a bɛ dugawu kɛ, Ala bɛ a ka alijanaso yɛlɛ k'a ko i la. Masaw ni denw, u bɛɛ ɲɔgɔn nafa lahara don na n'u bɛɛ ye alijana sɔrɔ. Nka n'a ma alijana sɔrɔ, a banna dɛ, foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ, a t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ. وأزلفت الجنة للمتقين. Alijana surunyana Ala ɲɛsiran jɔnw ye dɛ, Ala k'an fara olu kan. وبرزت الجحيم للغاوين. Jahimi lankelemɛyara filimanciw ye dɛ. وقيل لهم Fo b'a k'u ma: أين ما كنتم تعبدون Fɛn bɛ yɔrɔ jumɛn? A tun bɛ min batu, o bɛ yɔrɔ jumɛn? من دون الله؟ N'a ma kɛ n'Ala ye, هل ينصرونكم yala u b'aw dɛmɛ wa, أو ينتصرون؟ wala u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ wa? O bɛ fɔ filankafow ye: a tun bɛ min batu diɲɛ na ni Ala tɛ, a tun b'a la ka mun wele ka fara Ala kan, u bɛ min? U bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ wa? Tɛrɛ u bɛ se k'aw dɛmɛ dɛ. فكبكبوا فيها هم والغاوون. N b'u bɛɛ yɛlɛma tasuma in kɔnɔ, olu filibaatu bɛɛ, k'u bɛɛ yɛlɛma u ɲɛdaw kan, k'u bɛɛ biri u ɲɛdaw kan. Tasumadenw bɛ da u kɔnɔbara de kan jahanama kɔnɔ. Wala ciden sallallahu alaihi wasallam y'a bali silamɛ ka da a kɔnɔbara kan. N'i bɛ da, i bɛ da i kinin kɛrɛ kan wala numan kɛrɛ wala i kɔ, nka kana da i kɔnɔ kan dɛ. N'a gɛlɛyara cogo cogo, kana da i kɔnɔ kan. Jahanamadenw ka da cogo de y'o ye, o man di Ala ye, k'Ala t'o fɛ. Ala k'u b'u bɛɛ lajɛlen yɛlɛma tasuma kɔnɔ u ɲɛdaw kan dɛ. وجنود إبليس أجمعون. O ni Ibilisa ka kɛlɛdenw, u bɛɛ lajɛlen dɛ. Ni kininkɛrɛ, ni kininkɛrɛ, ni bana dɔ b'a la, ni bana dɔ b'a la, k'i da ɲuman kɛrɛ kan. Ni bana bɛ kelen kɛrɛ kan, ok, i bɛ se ka da ɲuman kɛrɛ kan. Hali awa N'a kɛra wajibi yɛrɛ ye, awa moyen wɛrɛ si t'a la f'i kɔnɔ, i bɛ da ka kɛ, o tɛ darura ye. I kana dabɔ a kama k'a kɛ dɛ. قالوا وهم فيها وجنود إبليس أجمعون. إبليس كلا بلا جلم بك تسمع إن كنا. قالوا وهم فيها يختصمون. ولو كوسا كوتو تسمع إن كنا وبكلا الله تسمع كنا نيما جوجو نيكوما جوجو وبكلا ده وليسا تسمع كنا نو يلمنا كنا. بافا الله أنك لا لا إن كنا لفي ضلال مبين. إيه نيا لا والله أنتم في الله فلي من بانغنا ده. إذ نسويكم برب العالمين. نيتما منا نون تبا أو ده كنيه ندام في ماريه كالا كابلاسي ده أوما. إيه أنيا داني ركده كوما جوجو ده بين فنيا ما جوجو ما وبكلين كرتاني غوص رتاس ما كنا أكو مدما كشينون ده لا أبا دفله ولا أجيكي ده يويه ها kala ka place ta ka duma hali n'a talo na b'o de wele a y'o kɛ a jigi ye. Ɔ aw n'olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kolon kelen kɔnɔ tugun, a ma kɛ jigi kari dan ye. Ala ko u bɛ kɔlɔn in kɔnɔ, u bɛ kɛlɛ dɛ. U b'a fɔ nka anw y'a d'an yɛrɛ kan dɛ, anw tun b'aw de ala kɛɲɛ. وما ضلنا إلا المجرمون. كما قسمان فيلي فما جوجو ما جوجو دي أم كوسا ده أندرمونا ودي أم كوسا. ni dalme mamina na ma tiɲɛ f'i ye, i ti safili la wa? I bi safili la. O kasikan filɛ nin ye jahanama kɔlɔn kɔnɔ. Maa jugu de y'anw fili sa, u ye dimina don an na sa. Nka ninnu y'an mako sa sa. فما لنا من شافعين. أن فلانية دلك لا تنفتهم ولا صديق حميم. هل ترجمان تامبلو هل ترجمان تامبلو مية ترجمان ينو بس كذا دوانك كولا. نيس على فلان كفيلا يبتر سرور ما شيء تعداد دوانك كولا. جرمو سبايم كوني كافريا منافقيا مشركيا نيس على نينكا يتدلك لا سرور ما شيء تعداد دوانك كولا ده. فلو أن لنا كرة. كم أجوبة فسا. ناصر السجبان كتاجينا فنكون من المؤمنين. أنفلنا كمؤمنين أنفلنا على كلمة أنا تقول تيجي كلمة نوفي أنت نتوقع قوتنا إن في ذلك الآية. أنا كم كم كتاجي كتاجينا جينا بين تقول جينا ولا أنت بتوني مسادمة أنا يني جو نار جني كسا نيما سافولة بتاعك فويدا ها ka to maafe maafeyara maafe ma ha jɔnjɔnya e yɛrɛ bɛ min nɔfɛ o ye jɔn ye e ka tila ka kɛ o ka jɔn ye tugun ha e o tɛ fɛn wele e de b'ale wele o jigi tɛ fɛn wɛrɛ kan e de jigi b'ale kan i tɛ hakili sɔrɔ i k'i ta ɲɛɲini ale ɲɛna mun de y'ale ɲɛ mun de y'ale ɲɛ a ye fɛn wɛrɛ de wele min tɛ ala ye nk'i y'a ɲɛna a y'a kɛ ala ye k'a to ala ye k'a fɔ ala ye a ka ko bɛ ala kɔ o de y'ale ɲɛ i fana t'a kɛ ten i ka kɛ maa ɲuman ye k'e bi ban o ma k'e tɛ ala sɔrɔ f'i ɲɔgɔn hadamaden k'e bɛ taa dulon o la o yɛrɛ ma a yɛrɛ ka a ka jaabi mɛn fɔlɔ han a tɔgɔ ma fɔ a jamu ma fɔ a ka jaabi ma fɔ hali ni i kun y'a mɛn ko ale kisira o yɛrɛ b'i hakili sigi dɔɔnin nka a tɔgɔ ma fɔ a jamu ma fɔ e dulonnen don o la k'o bɛ o de bɛ deli kɛ ye wa ala ko u ka tɔgɔ filɛ nin dɛ ɲɛma jugu ni kɔma jugu u bɛɛ bɛ yɛlɛma jahanama kɔlɔn jugu kɔnɔ o bɛ sɔrɔ ka mankan wuli ka jɔ ɲɔgɔn na an y'a da an yɛrɛ kan an kun bɛ ka aw de ni ala kɛɲɛ an kun bɛ ka ala ka pilasi di aw de ma maa jugu u y'an fili dɛ u y'an mako sa dɛ ni sagi kun b'an ɲɛ ka taa diɲɛ na an fana kun bɛ kɛ mumuni ye dɛ ala ko i y'o jɛ ka segin ka taa diɲɛ na kɔnɔ kuma tɛ yen ɔ e dun bɛ diɲɛ na fɔlɔ i ma taa a bɛɛ fɔr'i ye dɛ a bɛɛ fɔlen de filɛ i ye nin n'i bi hakili sɔrɔ i k'i ta ɲɛɲini batufɛnw tɛ dɛ ayi. Jiri ti bato, fara ti bato, mɔgɔ ɲuman ti bato, mɔgɔ jugu ti bato, malika ti bato. Batufɛn ala kelen pe, ala kelen pe, tugun fɛ ciden kelen pe. Kana tugu maa si ko a ka bato cogo la fo ciden kelen pe. Ciden y'a fɔ cogo min na, a y'a kɛ cogo min na, a sɔnna ni cogo min ye, diinɛ banna. N'i y'o jɛ dɔrɔn i y'a bɛɛ jɛ. Wa a bɛɛ de filɛ ka f'i ye nin ye dɛ. Inna fi dhalika la'ayatan. Kabako bɛ nin na. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. Nka jɔn sɔn caman u ma limaniya dɛ. Maa ye ne ye ciden fɛn fɛn kibaruya fɔ a b'a fɔ maa caman ma sɔn dɛ. Tiɲɛtigi man ca koyi. Aa diɲɛ marabaaw de b'a fɔ ko jama bɛ fan min fɛ ko tiɲɛ bɛ yen. Nkalon don, nkalon don, tiɲɛtigi man ca. Diɲɛ faradama tiɲɛtigi man ca dɛ. Wa inna rabbaka. Wallahi Mamadi mari. Lahuwa al-azizur rahim. Ale de ye se masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye. Kadzabat qawmu nuhin al-mursalin. Nuhu yɛrɛ ka mɔgɔw u ye cidenw nkalontigiya dɛ. Iz qala lahum akhuhum Nuh. Tuma min na u balima Nuhu k'u ma. Ala tattaqun. A tɛ siran Ala ɲɛ wa? Inni lakum rasulun amin. Ne ye ciden de y'aw ye, danayaba. Fattaqullah. A ye siran Ala ɲɛ. Wa ati'un. A ka tugu ne kɔ. A ye siran Ala ɲɛ, a ka Ala kɛlɛ bato. A ka tugu ne kɔ. Ne ye Ala ka ciden de ye dɛ. Ciden bɛ cira ni nin de. Mɔgɔ bɛɛ bɛ fɛn fara Ala kan, i t'i ma siran Ala ɲɛ. N'i siranna Ala ɲɛ, i b'Ala kelen de bato dɛ. Wa ma as'alukum alayhi min ajrin. Ne t'aw ɲininka sara kelen na cikan in laseli la dɛ. In ajriya. Ne ka sara tɛ maa si ma. Illa ala rabbil alamin. Ko a bɛ danfɛnw mari de kan dɛ. Fattaqullah. A ye siran Ala ɲɛ. Wa ati'un. A ka tugu ne kɔ. Qalu. O ko a ma. Anu'minu laka. Nuhu, anw ka limaniya e ye. Wattaba'aka al-arzalun. K'a sɔrɔ maa majigilenw de tugura i kɔ. Anw ka maa majigilenw de b'i nɔfɛ nin ye o. An tɛ maa minnu jate, o de tugura i kɔ. Anw mun ye maabaw ye, an bɛ sɔn ka tugu e kɔ tugun wa? Ayi, an tɛ sɔn o ma dɛ. Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Nuhu ko mun de ye ne ka dɔnni ye ni fɛn ye u tun bɛ min baara, u y'a kɛ u yɛrɛ de ye. Ne ka mun b'o la? Ne ye olu wele, olu sɔnna, aw banna. Ne ka mun b'o la? In hisabuhum. Olu ka kɔlɔsili tɛ foyi ma. Illa ala rabbi. F'a bɛ ne ka ne ma de ma dɛ. Law tash'urun. N'a sɔrɔ n'a b'a dɔn, Ala de b'u kɔlɔsi dɛ. Wa ma ana bi taridil mu'minin. Ne ma kɛ minnu gɛnbaa ye, n'a ko ne k'u gɛn, ne t'u gɛn dɛ. In ana illa nadhirun mubin. Ne tɛ maa wɛrɛ ye fo kungosiba min ka kungosi bangenen dɔn. Qalu. O ko. La in lam tantahi ya Nuh. Nuhu, i bɛ nin kuma min na n'i m'a dabila, Ala kelen bato n'i m'a dabila. Latakunanna min al-marjumin. An kalla, an b'i fara kɛrɛ, an b'i bɔ kaba la k'i faga. A dabila dɛ. Qala rabbi. Nuhu ko n tigi Ala. Inna qawmi kadzabuni. Awa ne ka mɔgɔw ye nkalon tigɛ dɛ. To ale ka mɔgɔw ko n ye maa ɲuman batulaw de ye. Maa ɲuman duuru de tun bɛ u fɛ k'u b'olu bato. Wadu ani Suwa ani Yagusa ani Yawuka ani Nasir. Ni maa ɲuman duuru in de tun b'u bolo. U bɛ ninnu de bato ka fara Ala kan. U kun tɛ ninnu kelen bato dɛ. U b'Ala bato, u bɛ ninnu fana bato. U b'Ala wele, u bɛ ninnu wele. U jigi bɛ Ala kan, u jigi bɛ ninnu fana kan. Wa n'o cɛla k'u k'o de dabila, u k'u tɛ sɔn. U ma sɔn dɛ. Faftah bayni wa baynahum fatan. Nuhu ko Ala ma, wa kiiri kɛ ne n'u cɛ. Kiiri la dɛ, dayɛlɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. I k'an fara, ninnu tɛ sɔn. Wa najjini wa man ma'iya min al-mu'minin. I ka ne kisi ani mɔgɔw farala n kan kabini muminw na dɛ. Fa Ala ko halakili nana min kɛ, an ye Nuhu kisi. Wa man ma'ahu fil fulki al-mashhun. Ani mɔgɔw faralen b'a kan, an y'u kisi kurun kɔnɔ, kurun falen. Thumma aghraqna ba'du al-baqin. O kɔfɛ an ye tɔw bɛɛ lajɛlen tunu ji kɔnɔ dɛ. Tufana ji nana ka dugukolo bɛɛ tunu ji jukɔrɔ kalo 6. Mɔgɔ min kun tɛ kurun kɔnɔ, a bɛɛ tora dɛ. Inna fi dhalika la'ayatan. Kabako b'o la. Wa ma kana aktharuhum mu'minin. U fana sɔn caman, o ma kɛ mumini ye dɛ. Wa inna rabbaka. Wallahi mori mari. Lahuwa al-azizur rahim. Ale de ye se masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛn masa ye. Kazzabat aadun al-mursalin. Aada ka o yɛrɛ ye cidenw nkalon tigɛ dɛ. N'a ye fɛn fɛn fɔ, u b'a fɔ k'u ye cidenw nkalon tigɛ. U ye ciden kelen de nkalon tigɛ. Nka n'i ye ciden kelen nkalon tigɛ, ani ye cidenw bɛɛ nkalon tigɛ, a bɛɛ kɛnɛ. Sabu cidenw bɛɛ cira ni kuma kelen de. N'i ye kelen tiɲɛtigiya, i y'a bɛɛ tiɲɛtigiya. N'i ye kelen nkalontigiya, i y'a bɛɛ nkalontigiya. إذ قال لهم أخوهم هود متاسي n'u balima Hudu k'u ma ألا تتقون a tɛ siran Ala ɲɛ wa إني لكم رسول أمين ne ye ciden de ye aw ye danayaba فاتقوا الله a ye siran Ala ɲɛ a ka tugu وأطيعوني ne kɔ وما أسألكم عليه من أجر ne m'aw ɲininka sara kelen na ci ka ɲi laseli la dɛ إن أجري إلا على رب ne ka العالمين sara tɛ maa si ma fo a bɛ Ala de ma danfɛnw tigi أتبنون بكل ريع آية aw de bɛ kabako jɔ awa tintinkun bɛɛ la تعبثون n'a bɛ tulon kɛ sirabadaw la ka taa étage baw jɔ han tulonkɛ kama ɲɛnajɛ kama ka taa dingɛbaw sen k'u fa ji la ɲɛnajɛ kama tulonkɛ kama aw de b'o kɛ wa bazɛn kɔni وتتخذون مصانع n'a bɛ jibɔdaw minɛ لعلكم i n'a fɔ a تخلدون bɛ dumuni de dɛ ka sankasobaw jɔ k'u jɔ ni fanga ye i n'a fɔ a tɛ sa tugun ka dingɛbaw sen k'u fa ji la tulonkɛ kama ɲɛnajɛ kama han ka baarabaw kɛ i n'a fɔ komi a bɛ dumuni وإذا بطشتم wa n'a ye minɛni kɛ بطشتم جبارين a bɛ minɛni kɛ maa kana gɛlɛnw ɲɛ a tɛ hinɛ n'a ye maa min minɛ a tɛ hinɛ o la فاتقوا الله a ye siran Ala ɲɛ a ka وأطيعوني tugu ne kɔ a ye siran Ala ɲɛ a ka Ala kelen bato a ka tugu ne kɔ bato cogo la ciden bɛ cira ni nin dɛ bato fɛ Ala kɛlɛ tugu fɛ ciden kɛlɛ واتقوا الذي a ka siran masa ɲɛ أمدكم بما تعملون أمدكم بما تعلمون masa min y'aw bama ni fɛn ye aw yɛrɛ bɛ min dɔn dɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Ala y'aw bonya k'aw janya ka fanga d'aw ma han n'a ye dugukolo mɔgɔw la tɔw lajɛ u n'a si dancogo tɛ kelen ye أمدكم بأنعام a y'a bama k'aw jidi ni bagan caman ye وبنين ani denw caman وجنات a ye aw bama ni nɛɛma caman ye a y'a bama ni den caman ye awa a y'aw bama ni nakɔforo caman ye وعيون ani jiɲɛw a ka sigiyɔrɔ lafiyalen don han nakɔ bɛ fan bɛɛ fɛ ji bɛ fan fɛ dɛ fan bɛɛ fɛ إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم ne Hudu bɛ siran aw ma don jangata la min ye donba ye قالوا o ko سواء علينا أوعظت adama ka kɛ adama ka kan anw ma i ye waajuli kɛ o أم لم تكن من الواعظين wala i ma kɛ waajulikɛla ye a bɛɛ dama ka kan anw bolo Hudu lafiya da i yɛrɛ kan an tɛ sɔn i ta in ma i ye kalan kɛ o i ma kalan kɛ o an tɛna dɔn i ta in na an taara إن هذا إلا خلق الأولين e ka nin tɛ foyi ye fo galemɔgɔ ka nkalon sɛbɛn dɛ nin ye galemɔgɔ ka nkalon tigɛlenw de i ka kalan in ni ziiri bɛɛ dama ka kan anw bolo galemɔgɔ tun bɛ nkalon ziiri minnu dilan nkalon ziiri minnu dilan k'a fɔ i ka kalan in n'o bɛɛ kɛla an bolo an t'a la an tɛ sɔn وما نحن بمعذبين wa anw tɛ jangata han n'a b'i kɔnɔ ko anw de bɛ don tasuma na anw tɛ don tasuma na dɛ ayi anw tɛ jeni فكذبوه u y'a nakari فأهلكناهم Ala ko wa halakili nana min kɛ an y'o halaki dɛ إن في ذلك لآية kabako b'o la وما كان أكثرهم o مؤمنين fana sɔn caman ma kɛ mun ye dɛ i y'a ye kabini a daminɛ na a ko a si ma a si caman ma sɔrɔ dɛ caman ma limaniya dɛ tiɲɛtigi man ca koyi tiɲɛtigi kelen kelen don nkalon de jama ka ca han u b'i kaman kɔrɔta an ka ca an ta de ye tiɲɛ ye an ka ca an ka ca an ka ca o ni tiɲɛ tɛ kelen ye dɛ o ye diɲɛ mɔgɔ de ka kuma ye ko tiɲɛ bɛ jama de fɛ tiɲɛ tɛ jama fɛ dɛ jama nkalonlama de ka ca tiɲɛtigi man ca dɛ وإن ربك wallahi i mari Mamadu لهو العزيز الرحيم ale de se masa ye ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye كذبت ثمود المرسلين Samudu kabila o fana ye cidenw nkalontigɛ dɛ إذ قال لهم أخوهم tuma taa se صالح o fana balima Salihu k'u ma ألا تتقون a tɛ siran Ala ɲɛ wa a ka Ala kelen bato إني لكم رسول أمين ne ye ciden de y'aw ye danayaba فاتقوا a ye الله siran Ala ɲɛ a k'a kelen bato a ka وأطيعوني tugu ne ko bato cogo la وما أسألكم عليه من أجر ne m'aw ɲininka sara kelen na ci ka ɲi laseli la dɛ إن أجري ne ka sara tɛ maa si ma إلا على رب aw العالمين bɛ danfɛnw tigi de kan dɛ أتتركون فيما هاهنا آمنين aw ɲɛna k'a bɛ to yan nɔ nin cogo in na aw danayalen wa a hakili sigilen في جنات nakɔforow kɔnɔ وعيون jiɲɛw kɔnɔ وزروع ani sɛnɛfɛnw ونخل ani tamaraw طلعها هضيم mun denw falen don u siw falen don den na aw hakili a bɛ to nin hakili sigi de la وتنهتون من الجبال بيوتا a bɛ kulu dɛsɛ k'o kɛ bonw ye فارهين a sewalen a kɛguyalama han ala y'o keguya d'aw ma olu ka sigiyɔrɔ bɛ kuluda de la han u bɛ kulu de dɛsɛ ka da bɔ a la ka fenɛtiri bɔ a la k'a kɔnɔ dɛsɛ ka kɔ ɲini k'a k'a la banna ko o étage dilan ten nɔ nɛnɛ fɛ u bɛ don kulu la nɛnɛ tɛ dugu la tilema fɛ u bɛ jigin ka na awa jida la han nakɔforow la jiɲɛw kɔnɔ a u sewalen u ɲagalilen i n'a fɔ komi u tɛ sa. Ni alifu kɛra la o de sewalen. Ni alifu bɔra la o keguya ye quoi. Keguma u keguyalen baara ye u b'a ɲɛdɔn. Wala diɲɛ nakɔforo de ye janna ye bon nakɔforo tɔgɔ de y'o ye bon nakɔforo ale lafiya ni a daha ani a bɛ ni sama min na i b'o alijana lahara ta bɛ tɔgɔ bɛ fɔ o la walasa i ka se k'a dɔn ni fɛn dɔ fɔra e t'a tɔgɔ dɔn i bɛ sama a fɛ yɛrɛ wa mɛ n'a fɔra jardin i bɛna taa bila jardin ba de kɔnɔ i mako bɛ fɛn fɛn la a bɛɛ b'a kɔnɔ ɛ ko ni nafolotigi n'a fara tuma min na a bɛ don jardin ko la ni nafolotigi n'a fara ka miliyɔn caman sɔrɔ a bɛ taa foro san ka jiri siɲɛw ɲini ka na k'a kɔnɔ ka bagan si ɲumanw ɲini k'olu bila a kɔnɔ ka kɔnɔ si ɲumanw ɲini k'olu bila a kɔnɔ fɛn bɛɛ jiri fɛn fɛn n'a fɔra k'o ye jiri nafama ye a bɛ nin bɛɛ k'a kɔnɔ ɔ a tɛ baara la don min na sa a bɛ taa awa tile yen nɔ ni nafolotigi n'a a lafiyara a bɛ t'i da yen nɔ fo a dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni n sara a bɛ taa n su fana bila yen nɔ ɔ jardin min ni o de ka di ni ye lahara jardin fana tɔgɔ bɛ ka wele o la min bɛ aw bolo yan n'o ka d'aw ye o misali de bɛ ka fɔ n'i y'a ye tamaro fɔra k'o bɛ alijana kɔnɔ diɲɛ tamaro ye komi a b'o dɔn raisin fɔra k'a bɛ alijana kɔnɔ raisin a b'a bolo mais yiri qualité caman bɛ alijana kɔnɔ n'o ɲɔgɔn tɛ yan n'a tɔgɔ fɔra aw b'a dɔn dɛ a tɛ hali a ɲini yɛrɛ nka a bɛ min dɔn n'o fɔra dɔrɔn a b'a fɔ an k'an sɛbɛ dɔn koyi an k'an cɛsiri ni maa min taara laban jardin kɔnɔ a ka fisa i ka taa laban tasuma dingɛ kɔnɔ dɛ ɔ ala k'an kisi. فاتقوا a ye siran ala ɲɛ وأطيعون a ka tugu ne ko bato cogo la ولا تطيعوا أمر المسرفين a kana tugu tiɲɛnikɛlaw ka sira kɔ dɛ الذين يفسدون في الأرض mun bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo la ولا يصلحون ne tɛ ɲuman kɛ قالوا o ko إنما أنت من المسحرين ee ko Salihu e kɔni dabalilen don dɛ i t'i yɛrɛ bolo koyi o na kɛ u ye dabali bila i la i bɛ ka kuma mun fɔ i t'a kalama e ala kelen ka bato ko bɛ se ka to ala kelen ma cogo di ha i t'i yɛrɛ ma dɛ e wolola k'a sɔrɔ i faw bɛ ka fɛn wɛrɛ de fara ala kan i mɔkɛ tun bɛ fɛn wɛrɛ de fara ala kan ha olu tun bɛ ala ni dɔ wɛrɛ de la e ko ko a bɛɛ ka to ala kelen ma e nin ko in bɛɛ bɛ se ka to ala kelen ma i dabalilen don i t'i yɛrɛ ma dɛ ما أنت إلا بشر مثلنا e yɛrɛ tɛ maa si ye fo farikolotigi de y'i ye komi an ɲɔgɔn hadamaden de y'i ye فأت بآية na ni kabako ye إن كنت من الصادقين n'a sɔrɔ n'i ye tiɲɛtigi ye قال هذه ناقة لها شرب a ko nin filɛ ɲamemuso ye min dɔn b'a ye sabu olu yɛrɛ de ko ko ka kabako jira u la ni wa a sera ka kabako jira u la u bɛɛ da la ale yɛrɛ y'u ɲininka kabako sugu min ka d'u ye ɔ ko fara min filɛ nin ye n'o sera ka ɲame wolo olu ye ɲame wolo u ɲɛna dɛ a ko wa nin filɛ ala ka ɲamemuso ye ولكم شرب يوم معلوم min dɔn bɛ aw ye min dɔn bɛ ɲame ye awa dɔ min dɔ bɛ aw fana ɲɛ a ji bɛ tilan de kɔlɔnba ji bɛ tilan de a ni ɲame cɛ ni ɲame bɛ min don min na a ka kɔlɔn ji to ɲame bolo ni a fana ka don sera a bɛna a ka ji ta ɲame tɛ min don bɛɛ ale ta dɔgɔkun sɛgɛ kelen o la a y'a ka min don in to dɛ ولا تمسوها بسوء ne min fɔ a ye ka da o kan a ka tɔɔrɔ kana s'a ma aw ko ni ɲame bɔra k'a bɛ limaniya ɲame bɔra a ma sɔn ka limaniya wa ɲame in kɔni a y'a ka mindon to a bolo wa ka tɔɔrɔ kana s'a ma n'a ka tɔɔrɔ sera ɲamɛ ma don o don don jangata b'aw sɔrɔ min ye donba ye dɛ ko an b'o yɛrɛ de ɲini ni ɲamɛ in kɔni n'o fagara don o don n'an bɛ halaki wa an yɛrɛ ɲamɛ in an t'a to yen an b'a faga dɛ o ye ɲamɛ in u ye ɲɔgɔn ye kɛ a fagali la dugu nalomaba tun bɛ yen ko Kudari bun Salifa nalomaba o ko yala ale bɛ se k'a fa wa k'a faga cogo di dɔ bɛ yen o ko o ye denmuso ɲuman tun b'o bolo ko ne bɛ se k'a faga ne bɛ n denmuso in d'i ma k'o ka nɔgɔn ko fo n'a ma bɛn bɛɛ ma dɛ k'ala bɛnna bɛɛ ma wa ko a bɛnna o bɛɛ ma a ye dugu bɛɛ ɲininka k'a bɛnna o bɛɛ ma k'a banna a ye bɛsɛ ta ka taa ɲamɛ ɲini a y'a ye a fasa kunba ninnu a sera o de ma k'a carɔ ka pasa tigɛ ɲamɛ dara ka sa o y'a sɔrɔ ɲamɛ y'a dama den wolo ɲamɛ sara min kɛ ɲamɛ den kulo la ka boli ka yɛrɛ kulo la k'o de daminɛna sa dɛ u y'a pasa tigɛ dɛ u labanna nimisabaw ye dɛ sabu o taara fɔ salu ye ko ɲamɛ ko kɔni banna i m'a fɔ n'an ye ɲamɛ faga k'an bɛ halaki ɲamɛ banna awa salu ko a banna a kɔra sisan nɔ ne kɔni bɛ taa hɛrɛ tɛ nin tɔ kɔfɛ o y'a ka minɛn cɛ kabini a dɔn dugu bɛ ɲɛ bilen na komi jeli nimisa dabɔra koyi a dugusɛjɛ u ɲɛ bɛɛ kɛra komi bin kɛnɛ a namaniya o ye k'a nɔnɔ biri o ye n'a minna don min na a bɛ yala dugu kɔnɔ don na a bɛ taa jɔ du da la aw b'a biri k'a ka minɛn bɛɛ fa a bɛ tɛmɛ a bɛ taa jɔ du wɛrɛ da la olu fana bɛɛ b'a biri fo k'u ka minɛnw fa a nɔnɔ tɛ ban n'a minna don min na a bɛ yala dugu kɔnɔ don na ka nɔnɔ di mɔgɔw ma nka nin bɛɛ la u y'a fa dɛ sabu kɔrɔbɔli don u ma dara k'a fɔ ni ɲamɛ fagara k'olu bɛ sa k'olu bɛ halaki u ma da o de la o labanna nimisabaw ye jangata y'u minɛ kabako b'o la dɛ o fana sɔn caman bɛ kɛ muminu ye dɛ walayi mamadu mari ale de se masa ye ale de hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye luti ka mɔgɔw yɛrɛ ye cidenw nkalontigiya fana dɛ tuma min na awa o balima lutu k'u ma a tɛ siran ala ɲɛ wa ne ye ciden de ye aw ye danayaba a ye siran ala ɲɛ ka ala ka ala kelen bato a ka tugu ne kelen kɔ bato cogo la n t'a ɲini ka sara kelen na ci ka in laseli la dɛ ne ka sara tɛ maa si ma k'aw bɛ danfɛnw mari de kan dɛ yala aw de bɛna a cɛ ɲɛw ma kabini danfɛnw na n'a bɛ fɛn to yen an mari ye min d'aw ye kabini a furumuso la a bɛ ban muso la ko fo cɛw o bila aw kɔni ye maaw ye aw ye yaadantiw de dɛ a bɛ yaada ka bɔ halala la ka taa haramu na ala ye min daga aw ye a t'o kɛ a ye min haramuya ma a b'o de kɛ aw ye maa yaadantiw de ye dɛ o kɔ o ko lutu i bɛ kuma min na nin ye n'i m'a dabila an ka la i bɛ bɔ dugu in kɔnɔ an b'i refilɛ an b'i gɛn ka bɔ an ka dugu kɔnɔ i bɛ yan bila dugu bɛɛ bɛnkan don cɛw bɛɛ bɛ nin kɛ ɲɔgɔn na musow bɛ nin kɛ ɲɔgɔn na e kelen kana jɔ k'i can k'i jɔ don kelen k'e b'o dabila wa n'i m'a dabila an b'i gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ yan i tɛ to yan. Lutu ko ne kɔni b'a ka baara in kɔn dɛ n'i ma se k'a dabila kɔni man di n ye kɔni n b'o kɔni fɔ aw ye n t'a fɛ dɛ. Lutu ye dugawu kɛ a ko n tigi ala i ka n kisi ni n ka kɔlɛ ka bɔ fɛn ma o bɛ min kɛ dɛ sabu ni awa i n'i ka kɔlɛ nana sigi maa jugu cɛ ma n'u ma dɛsɛ o b'i ka kɔlɛ yɛlɛma n'u dɛsɛra yɛrɛ la u bɛ kɔlɛ fara o kan o la f'i ka dugawu de kɛ dɛ n'i sigilen bɛ maa jugu cɛ ma o b'i yɛlɛma dɛ halaki nana tuma min na an ye Lutu kisi a n'a ka denbaya a n'a ka kɔlɛ bɛɛ lajɛlen ko muso kɔrɔ o tora gɔngɔn dɛ a muso kɔrɔlen awa o ma sɔn ka tuubi o tun bɛ dugumɔgɔw fɛ o halakili nana min kɛ o tora halakili gɔngɔn na dɛ o kɔfɛ an ye mɔgɔ tɔw bɛɛ halaki a ye muso kɔrɔlen ye a y'o de ta ka halakili kɔfɔ n bɛ se ka kɛ muso wɛrɛ b'a bolo min kun ye silamɛ ye an ye sanji jigin o kan sanji la kungosimɔgɔw kan awa sanji jugara n'o kɛra bɛlɛ tasumalama ye dɛ sanji sanji min don ji tɛ dɛ bɛlɛ de jiginna bɛlɛ tasumalama komi sanji cogo kabako b'o la o fana sɔn caman ma kɛ mumini ye dɛ wallahi Muhammadu i mari ale de ye se masa ye ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye dɛ gɛlɛtu donkaw fana o fana ye cidenw nkalontigiya dɛ mun tun bɛ gɛlɛ bato n'o ye Shuaibu ka mɔgɔw ye tuma min na ni Shuaibu k'u ma a tɛ siran Ala ɲɛ wa ne ye ciden de y'aw ye danayaba a ye siran Ala ɲɛ a ka tugu ne kɔ bato cogo la ne t'aw ɲininka sara kelen na cikan in laseli la dɛ ne ka sara tɛ maa si ma fa bɛ danfɛnw mari de kan dɛ a ye sumani muru ye a y'a dafa sabu kun b'o fana tigɛ aw kana kɛ nagasibaw ye dɛ aw ka sumani kɛ ni ja ye ja min tilalen don dɛ a kana mɔgɔw nagasi u ka fɛnw na a ye mɔgɔw ka fɛnw suma a k'a dafa aw kana tiɲɛni kɛ dugukolo la n'a la Ala ye tiɲɛnikɛlaw ye a ye siran masa ɲɛ masa min y'aw dan ani danfɛn fɔlɔw o ko ko Shuaibu e kɔni i dabalilen don han i t'i yɛrɛ ma o ye kɔrɔtɛ de bila i ma o kɛlen don ka i hakili tiɲɛ e tɛ maa si ye fo farikolotigi anw yɛrɛ ɲɔgɔn wa anw bɛ jigi fana nkalontigɛla de ye dɛ ni ko Ala y'i ci an b'a jigi k'i ye nkalon de tigɛ Ala m'i ci dɛ i ka awa kabakolo fan dɔ tigɛ k'o bin an kan ni se b'i ye n'a sɔrɔ n'i ye tiɲɛtigi ye ko Ala y'i ci a ko ne mari de dɔnbaa ye ni fɛn ye a bɛ min kɛ kabakolo tigɛ k'a biri aw la o tɛ ne ka baara ye Ala b'a ka baara kalama o y'a nakari dɛ dilen dɔn o jankata y'u minɛ dɛ o kɛra don jankata ye min ka bon dɛ o ko ka kabakolo tigɛ k'a biri u kan Ala m'o kɛ dɛ nka u ye halaki don min na Ala ye kaba nɔgɔ de dulon u ka dugu kɔrɔnyanfan fɛ u ka badingɛ fan ni kaba san y'a fi yen nɔ dɔrɔn aw bɛ ɲagali b'a fɔ sanji de bɛ na ka dugu fan bɛɛ kalaya a kabasen dulonnen bɛ kɔda fan fɛ ɔ ni dun taara yen fiɲɛ dumani bɛ ci yen nɔ ɛɛ mɔgɔ mun k'u yɛrɛ u cɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa yen a diyara de o kɛra fiɲɛ tasumalama ye ka jigin u kan a ma diya dɛ kabakolo kɔni ma tigɛ ka jigin nka kaba nɔgɔ ye o y'a da u kan dɛ kabako b'o la n sɔn caman ma kɛ mumini ye dɛ n'o de ye mari wallahi ale de ye se masa ye ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa ye wa nin kuranɛ ye danfɛnw mari ka jigin fɛn de ye dɛ danaya nin de jiginna n'a ye n'o ye malika Jibirila ye dɛ a jiginna n'a ye e dusukun kan n ko to i ka kɛ kungosibaa ye a nana ni kuma in ye ni nɛn ye min ye arabukan ye n'a bangenen don dɛ wa nin kuranɛ in kibaruya bɛ gafe fɔlɔw la dɛ yala ma kɛ kabako ye ma kan ka u ye wa bani Israɛlakaw ka dɔnnibaaw ka kuranɛ dɔn o ma kɛ kabako ye a yahudiyaw nazaraw u y'a dɔn k'a fɔ nin kuranɛ in ala kan de ye nin ye dɛ. ولو نزلناه على بعض الأعجمين ala ko n'a sɔrɔ n'an kun ye kuranɛ in jigin faranfinw dɔ kelen kan فقرأه عليهم n'o y'a kalan makankaw kan arabu ninnu kan ما كانوا به o kun tɛ مؤمنين limaniya n'a ye dɛ. Ni kuranɛ kun nana kan wɛrɛ la min tɛ arabukan ye, arabu kun tɛ sɔn. Sabu arabu ka kan o ye kan fɛrɛlen de ye, kuma fɔcogo bɛɛ bɛ se ka kɛ ale la, nka kan degunnen faranfin kan degunnen don. Ni kuranɛ kun nana kan wɛrɛ la min tɛ arabukan ye, arabu kun tɛ silamɛya, o kun tɛ sɔn dɛ. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين O cogo in de la n'an y'a dɔn walejugukɛlaw dusukun na لا يؤمنون به n'u tɛ limaniya n'a ye حتى يروا العذاب k'u الأليم ka jangata ye jangata min diminen don dɛ. فيأتيهم بغتة Jangata in nana u ma cunkan nali la وهم لا k'a يشعرون sɔrɔ u t'a kalama. U فيقولون n'a fɔ هل نحن منظرون yala anw ye makɔnɔ ni mɔgɔ ye wa? أفبعذابنا يستعجلون O yala olu bɛ teliya u bɛ kɔrɔtɔ an ka jangata de ye wa? أفرأيت إن متعناهم سنين N kibaruya n'an y'u damu ta san jatew la ثم جاءهم ما كانوا o يوعدون kɔfɛ ni fɛn nan'u ma u bɛ layidu min na ما أغنى عنهم ما كانوا fɛn يمتعون tɛ k'ale kɛ ka b'u ma u tun bɛ damu ta ni min ye dɛ. U ye hɛrɛ min sɔrɔ diɲɛ na, u ye lafiya min sɔrɔ diɲɛ na, o tɛ foyi ɲɛ u ye dɛ. وما أهلكنا من قرية An ma dugu si halaki إلا لها fo منذرون k'a sɔrɔ kungosiba bɛ dugu in ye dɛ. Dugu dugu n'a halakila a ma halaki ten dɛ, wajilikɛlaw de bɛ na, kalanbaaw de bɛ na, cidenw de bɛ na ka na tiɲɛ f'u ye. N'u sɔnna tiɲɛ ma u bɛ kisi, nka n'u banna u bɛ halaki dɛ. ذكرى Nin ye hakili jigi de. وما كنا ظالمين Anw ala ma kɛ tɔɲɔnikɛla ye dɛ. Ni fɛn fɛn y'i sɔrɔ a bɔra i yɛrɛ de la dɛ. وما تنزلت به الشياطين Sɛtanɛw ma jigin ni nin kuranɛ ye dɛ. وما ينبغي لهم O kuranɛ man kan sɛtanɛw ye, sɛtanɛ kan tɛ kuranɛ ye. وما O يستطيعون tɛ se yɛrɛ, sɛtanɛw tɛ se ka na ni kuranɛ ye dɛ. إنهم عن السمع لمعزولون Olu ye yɔrɔ jɛɲɛbaw ye ka bɔ kuranɛ mɛn yɔrɔ la. Kuranɛ bɛ mɛn yɔrɔ min na, sɛtanɛ tɛ se ka gɛrɛ yen nɔ. فلا تدع مع الله إلها آخر Kana batu fɛn wɛrɛ wele ka fara ala kan dɛ. فتكون من N'i المعذبين y'o kɛ bɛɛ i bɛ kɛ jangatamɔgɔ ye dɛ, i bɛ jangata. I tulo b'a la, n'i ye fɛn wɛrɛ wele ka fara ala kan, furasi ta la i bɛ taa tasuma na. A dabila dɛ. N'u ko a bɛɛ bɛn fɛn t'a la, a bɛɛ bɛn fɛn t'a la, a to yen u yɛrɛ k'a kɛ. Kan'i sen don a la dɛ. Ala tana wele a dabila. N'i talonna ka fɛn wɛrɛ wele a dabila. Ala wele a banna. K'i jigi don fɛn wɛrɛ la a dabila. K'i jigi sɛmɛ fɛn wɛrɛ la a dabila. Min ko a bɛɛ bɛn o to yen o k'a kɛ, i sen bɔ a la dɛ. Ala ko n'i ye fɛn wɛrɛ wele ka fara ale kan dɔrɔn i bɛ jangata. N bɛ fara jangata mɔgɔw kan dɛ. وأنذر عشيرتك الأقربين I k'i fasolamɔgɔw kun gosi mun ye i baden suruw ye dɛ. واخفض جناحك لمن Ciden اتبعك sallallahu alaihi wasallam ni aya in jigila a ka min kɛ k'a ka fasolamɔgɔw kun gosi, makankaw kurɛsiw k'a k'u kun gosi. Aa ciden a ye mun kɛ? A solila ka bɔ sɔgɔma joona safakulu yɔrɔ dɔ bɛ yen, o ye makankaw u ka laadako ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i sɔlila ka jɔ yen nɔ, n'i jɔra yen ka kulo bɔ ka makankaw wele, makan bɛɛ b'i wa i jaabi. Du bɛɛ b'a ka mɔgɔ bila ka na. Ni maakɔrɔba min ma se ka na, a bɛ a ka denmisɛn ci ka n'i lamɛn. Ɔ ala ko ko a k'a ka fasolamɔgɔw a k'u kun gosi. Ɔ n'ale dun taara yɔrɔ in dɔ k'u wele, u tɛna taa. U ka laada yɔrɔ in, u to u tulo bɛ fɔri ka bɔ kɔrɔ dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye kulo bɔ o yɔrɔ in na, bɛɛ b'i sɛgɛrɛ. Ɔ ciden fana taara sɔlila ka yɛlɛ sabakolo kan. N'a kɔni ko makankaw ka kun gosi, makan bɛɛ bɛ sɔrɔ waati kelen ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ in na. A yɛlɛla ka jɔ yen, a ye kulo kɛ ya sabaha ya sabaha ya sabaha, sɔli ka bɔ, sɔli ka bɔ, sɔli ka bɔ. Ha makankaw y'a dɔn ko kibaruya bɛ yen dɛ. Sabu n'i ye kojuguba ye ka na dugu kama de, i bɛ taa jɔ ka o kulo kan ye bɔ. I n'a fɔ e ye kɛlɛdenw ye, u natɔla u bɛna bin dugu kan. I b'i boli ka taa jɔ o yɔrɔ in de la, i bɛ kulo bɔ, Makan bɛɛ b'i laminɛ. Ɔ, ale dun sɔlila ka jɔ yen dɛ. Safa kulu yɔrɔ, yɔrɔ b'a dan na. Aw taara jɔ yen, ciden jɔra yen nɔ, a ye weleda kɛ, Makan bɛɛ bɔra ka na. E, mun kɛra, mun kɛra? Bɛɛ ja bɔra. Mun kɛra, mun kɛra? Ciden fo bɛɛ dafara tuma min na, du bɛɛ ka mɔgɔ nana. Ciden ko Makankaw, ni ne ko aw ma ko kɛlɛbolo de filɛ kulu kɔfɛ, u natɔ don sisan, u bɛna bin Makan kan, ni n y'a fɔ aw ye, a bɛ da la wa? U ka la ko an bɛ da la. I fara dama ma nkalon mɛn na, an b'a labɛn k'an ka kɛlɛminɛnw ta sisan. E, k'a sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ siran Makan ɲɛ, ko Ala ka so bɛ yen, kɛlɛbolo tɛna bin Makan kan, bɛɛ bɛ siran yen ɲɛ. Nka u ka la ko ni ciden ko kɛlɛbolo natɔ don Makan kama, k'u bɛ da la, k'u b'u labɛn. A ciden ko, a ko kɛlɛbolo tɛ yen, a y'a hakili sigi. A wele kun ye min ye, Ala ko n k'aw kun gosi lahara dɔ jangata ye. Dakurunya kelen n'a y'o fɔ, a bɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na, a bɛ hɛrɛ sɔrɔ lahara. La ilaha illallah, qulu la ilaha illallah tuflihu. A y'a fɔ ko batufɛn tɛ yen min batu ye tiɲɛ ye fo Ala kelen. Jiri ti bato, fara ti bato, maa ɲuman ti bato, maa jugu ti bato, kaburu ti bato, foyi ti bato fo Ala. N'a y'o fɔ, a bɛ kisi. Kurɛsiw, a ye bɛɛ wele. Makan kabilaw, a y'u bɛɛ wele. Ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, anqizu anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a. Karisa denw, a y'a yɛrɛ kisi ka bɔ lahara jangata ma dɛ, ne tɛ se ka foyi kari ka bɔ a ma lahara don na. A ye Makan, a ye bulonda bɛɛ wele kelen kelen, f'a nana se a yɛrɛ ka bulonda in na, n'o ye Bani Hasimu ye, sirifi bulonda. A ko Hasimu denw, a y'a yɛrɛ kisi ka bɔ Ala ka jangata ma dɛ, ne tɛ se ka maa si kisi lahara don na. K'a fɔ ni ciden ye faso kelen ye, ni ciden ye kabila kelen ye, o tɛ maa kisi lahara don na dɛ. A ye ɲuman kɛ, a ye Ala kelen bato, n'o tɛ n tɛ se ka foyi kari ka bɔ aw ma. Fo a taara a tɛnɛmuso Safiya, a b'a wele, a denmuso, a b'a wele. A ko bɛɛ ma, awa, n cira ni min ye k'o fɔ a ye, o de ye nin ye. Aw yɛrɛ k'aw yɛrɛ kisi ka bɔ Ala ka jangata ma, ne tɛ se ka maa kisi dɛ lahara don na. K'a fɔ ni ciden bɛ bɔ dugu la, o tɛ maa kisi. Ni ciden ye faso kelen ye, o tɛ maa kisi. N balima ye ciden ye, o tɛ maa kisi. N fa yɛrɛ de ciden ye, o tɛ maa kisi. A yɛrɛ de b'a yɛrɛ kisi n'a ka baara ye. Ne tɛ se ka maa si kisi ka bɔ Ala ka jangata ma. A ye Makan bɛ wele ta ka kɔrɔfɔ fɔ fo ka taa fori bɛɛ ɲɛna. Ala ye min fɔ n ye nin don. A tilala kaban, a yɛrɛ fancinin Abi Talibi, Abi Lahabi, o sina k'a tɛgɛ fila fa bɔgɔ la k'a bɔ ciden kan, k'a ma ko tabban laka sa'iral yawm alihada jama'atana. Ko halakili halakili b'i ye bi bɛɛ, Ala k'i halaki bi bɛɛ. E y'an fara ɲɔgɔn kan nin dama de kama, an cɛkɔrɔba baliku k'an wele ka bɔ so kɔnɔ nin sɔgɔma joona in na, o tɛ dɔwɛrɛ ye fo wajuli. I ka halaki bi bɛɛ. A y'a ka fini kɔngɔ, a taara n'a ye. Ɛ, n'i yɛrɛ ka mɔgɔ y'i dɔgɔya, ɛ, mɔgɔ b'i lamɛn tugun wa? I ye mankan ci, bɛɛ taara, u ma sɔn. Wa Ala ye min fɔ ciden ye, ciden kɔni y'a ta kɛ, a y'a ta ci k'a lase bɛɛ ma. Maa si kana miiri k'i bɛ kisi, awa, ni ciden ka duguya ye, k'a fɔ n ye ciden ka dugu maa ye, wala n ye ciden ka kabila maa ye, o tɛ maa kisi dɛ. Lahara donna, baara ko de bɛ yen, siya ko tɛ yen. Man bata bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ka baara y'i to kɔ, i ka danbe tɛ se k'i bila ɲɛfɛ dɛ. Ɔ, ciden y'o de fɔ, baara de bɛ lajɛ sini, danbe tɛ lajɛ dɛ. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. I k'i kaman jigi maa ye, mɔgɔ min n'o tugura i kɔ minnu na dɛ. فإن عصوك N'u y'i sɔsɔ dun, فقل i k'a fɔ إني بريء مما تعملون. Ne yɔrɔ jɛlen don ka bɔ fɛn ma a bɛ min bato dɛ, ne kɔni t'a bato. Ne ka batofɛn o ye Ala kelen de ye. وتوكل على العزيز الرحيم. E jigi sɛmɛ se masa kan min ye hinɛ masa ye dɛ. الذي يراك. Masa min b'i ye. حين تقوم. Mun n'i bɛ jɔ sali la. وتقلبك في الساجدين. Ani ka yɛlɛma yɛlɛmani sujudubaw la Ala ɲɛ b'i la. N'i bɛ sali i k'i ka sali cogo ɲɛ. N'i jɔra i jɔ ka ɲɛ. N'i birila i biri ka ɲɛ. N'i tɛ turu a turu ka ɲɛ dɛ Ala ɲɛ b'i la dɛ. N'i m'a kɛ ka ɲɛ a t'i sara dɛ. N'i e yɛrɛ y'i ka baarakɛla ta i bɛ sigi k'a lajɛ i ko a k'a kɛ cogo min na n'a m'a kɛ ten i bɛ sara d'a ma wa? Ɔ e ni Ala tɛ misali la wa Ala fana ko a bɛ k'i lajɛ dɛ. E jɔlen sali la i hakili bɛ yɔrɔ min na i hakili bila i ka sali fɛ. N'i taara yɔrɔ wɛrɛ n t'i sara dɛ. E bɛ ka fɛn min fɔ ne ye i t'a kalama n bɛ mun d'i ma? Ha hali diɲɛ faamanu ninnu n'i taara u fɛ ci la e bɛ ka kuma a fɛ e hakili bɛ yɔrɔ wɛrɛ i ɲɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ a t'a fɔ k'i sɛbɛ ko tɛ. Ha ha ni ni faama bɛ ɲɔgɔn ɲɛ i b'i labɛn k'i ka kumaw ɲɛ la ka ɲɛ dɛ i ka fɔtaw. Ɔ ni ni faamaba n'i bɛ taa sali yɔrɔ la i bɛ taa faamaba de ka ɲɔgɔn ɲɛ na o la i janto i ka fɔtaw n'i ka kɛtaw la dɛ. N'i y'a kɛ ka ɲɛ Ala b'i sara nka n'i m'a kɛ ka ɲɛ i tɛ sara dɛ. I b'a bɛɛ kɛ ni basigi ye k'a kɛ bɛɛ kɛ ni hakilisigi ye. N'i ye kunbɛrɛ minɛ i b'a minɛ k'a minɛ n'i tɛn turu i b'a turu k'a turu nka e tura i kunbɛrɛ la kaban i wulila i wulila kaban i tɛn turu i ye turula kaban i wulila i sigila kaban i ko salamu aleykum sali tɛ dɛ. Sali jugu kɛ salibaliya ka fisa ye a dabila dɛ. إنه هو السميع العليم. Ala Ala in de ye mɛnni masa ye ale de ye dɔnni masa ye dɛ. هل أنبئكم. Ala ko yala n k'aw kibaruya wa? على من تنزل الشياطين. Maa kan sɛtaniw bɛ jigin maa min kan o tɛ kuranɛ kuranɛ tɛ sɛtani kan ye dɛ. Sɛtani bɔra Ala de yɔrɔ n'a tɛ sɛtani kan dɔn sɛtaniw bɛ jigin min kan n k'aw kibaruya n'o ye. تنزل على كل أفاك أثيم. Sɛtaniw bɛ jigin nkalontigɛla ŋana bɛɛ de kan min ye jurumutɔ ye maa min ka baara ye nkalontigɛ ye morigana doomaw olu de ye sɛtani bɛ jigin olu de kan olu de ye sɛtani jɛɲɔgɔn ye. N'o tɛ kuranɛ tɛ sɛtani kan ye dɛ filɛlikɛla kan tɛ nin ye. Sɛtaniw bɛ jigin nkalontigɛlaba ninnu de kan dɛ sabu awɔ olu de bɛ nkalonba tigɛ ka mɔgɔw tɔrɔnpɛ n'a ye. يلقون السمع. O bɛ mɛnni kɛrun. وأكثرهم كاذبون. U sɔn caman ye nkalontigɛlaw de ye dɛ. والشعراء. Dɔnkilidalaw fana. يتبعهم الغاوون. Kodɔnbaliw de bɛ tugu olu kɔ dɛ. Dɔnkilidalaw kodɔnbaliw de bɛ tugu olu kɔ musow ni denmisɛnw o de ye kodɔnbaliw ye o de bɛ girin na dɔnkilidalaw nɔfɛ. Dɔnkili awa lamɛn i ka fɛn tɛ dɛ. Dɔnkili misigi fɔlifɛn fɔlifɛn bɛ dɔnkili fɛn fɛn kɔrɔ hɛrɛ t'a la. Mɔgɔ mɔgɔ i ka n'i ye dɔnkili lamɛn lahara don na dɛɲɛ de bɛ k'i tulo la k'a solen n'a ye. Lahara dɔnkili kan i t'a mɛn dɛ. N'i ye diɲɛ ta lamɛn i sen tɛ lahara ta la dɛ. Ni ciden ko i k'i kɔnɔ fa nɛnso ni jeliso la o da ka di la i k'i kɔnɔ fa dɔnkili la. Nin ye kabako ye. Denmisɛnw n'i y'u ye u bɛ dɔnkili durusi a caman dɔnkilidalaw tɔgɔ u b'a dɔn a caman nka wajilikɛlaw u t'olu dɔn dɛ. N'i ko ko hali dɔnkilidala 10 tɔgɔ f'u ye u b'a f'i ye nka wajilikɛla u tɛ se ka 5 jate i ye. Nin ye kabako ye dɛ. Wa denmisɛnw ni musow u de bɛ girin dɔnkilidalaw nɔfɛ ko kodɔnbaliw de bɛ tugu kɔ. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Yala e m'a ye dɔnkilidala ninnu u bɛ nɔ kɔ bɛɛ la. Dɔnkilidala bɛ dɔn nɔ kɔ bɛɛ la a bɛ dɔnkili da fɛn bɛɛ kan. Jogo ɲuman u bɛ dɔnkili da la jogo jugu u bɛ dɔnkili da la dɔnkilidala u bɛ dɔnkili da fɛn bɛɛ la. N'u ye porodi lagosi i ye dɔnkili la i bɛ ban a la karisa ale yɛrɛ bɛ porodi min a yɛrɛ b'a mun. Fini sanga wuli n'a y'a tanu bɛɛ bɛ don a la n'a ye min lagosi o lagosi la bɛɛ bɛ ban o la n'a ye min tanu o bɛ diya bɛɛ ye hali ni fɛn ɲuman tɛ. Ala k'o bɛ nɔ kɔ bɛɛ la. وأنهم يقولون ما لا يفعلون. Wa dɔnkilidala ninnu bɛ fɛn fɔ u yɛrɛ tɛ min kɛ dɛ. U bɛ fɛn de fɔ u yɛrɛ tɛ min kɛ. N'u ko porodi man ɲi k'a lagosi k'a lagosi e bɛ ban porodi la nka don dɔ i b'a ye ale yɛrɛ bɛ porodi mun ka bɔ n'a ye. Ha u bɛ fɛn de fɔ u yɛrɛ tɛ min kɛ dɛ. إلا الذين آمنوا Fo ni maa minnu limaniyara dɛ. وعملوا الصالحات. Ne ka baara ɲuman kɛ. Dɔnkilidala dɔw bɛ yen, olu bɛ tuubi ka ɲɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, olu ka dɔnkili bɛ kɛ ala ko ko dɔrɔn de kan, ka mɔgɔw lasu k'u don ala ko la, k'u lasu a ka ciden mankutu, a mankutu ɲumanw ye dantɛmɛ tɛ min na. O dɔnkilidalaw fɛn t'olu ta la. I n'a fɔ ciden yɛrɛ tile la, Hasan bun Sabiti kun bɛ yen nɔ, dɔnkilidala kun don. Ni musiriku ye ciden lagosi, ala bɛ dɔnkili dilan k'u ta in kari, baasi t'o la. Ala ko dɔnkilidalaw kɔni kodɔnbaliw bɛ tugu kɔ, fo ni dɔnkilidala minnu n'olu limaniyara, n'u bɛ baara ɲuman kɛ. وذكروا الله كثيرا. N'u ye ala kɔsuma u ka dɔnkili la siɲɛ caman, n'u ye ala kɔfɔ u ka dɔnkili la. وانتصروا. N'u ye tajuru sara kɛ. من بعد ما ظلموا. U tɔɲɔnen kɔfɛ dɛ, ni maa bagar'u ma k'u lagosi, u b'u ta sara ni dɔnkili ye, baasi t'o la ni fɔlifɛn t'a kɔrɔ. Nka hali ni ala kɔfɔ dɔnkili dɔ ni zikiri dɔ ni fɔlifɛn dɔ n'a kɔrɔ ka ban, a kɛra haramu ye. Hali ni la ilaha illallah de bɛ ka dɔnkili dɛ, n'i ye fɔlifɛn dɔ a kɔrɔ ka ban, a haramuyara, a tɛ bɛn maa k'a lamɛn tugun. Fɔlifɛn min ni ala kɔfɔ dɔ ni fɔlifɛn t'a kɔrɔ, o la baasi t'o de la. وسيعلم الذين ظلموا. Sɔɔni sa, mɔgɔ bɛna dɔn mɔgɔ min ye tɔɲɔni kɛ. أي منقلب ينقلبون. Yɛlɛmani yɔrɔ jumɛn dɔn n'u bɛna yɛlɛma ka taa yen nɔ? N'a fɔr'i ye n'i m'a dabila, a n'i bɔra yan nɔ, i bɛ taa yɔrɔ min na, i bɛna se dɔn dɛ. Ala k'an ta kɛ hɛrɛ ye.